Surfla flebro ambe afo ka wanma don anyo do fo karo kari so fana to manadu ambe fasede ole ni kelemblem bi wati na ni Ousmane Cherif Madan Kamoto laje wati mudirama ole sira bi ma ba sabadu ba ambulo ma ba follow o join oye Abdallah Yatara consultant Abdallah Fulkan Molu bolo ka nyesi Surfla flebro ma boyle mi foki wala nyuma do ay fi fana foka wala nyuma do ni Surfla la mbeleje ko be fo o to wala ka fuli ko de bateru fana mo ka foni kenen funke ko nyuma ala ka di ambeleje le ami am boro so ma femansro yare ban sigi so fana fengana so ami ma flana o joye o te ma dugule na ma ko mana jo wati alebina muye Ismaila Fane citoyen tokola Fulkan Molu bolo ka nyesi Surfla flebro bokele mi fo ka Traoré fo ka ika technicien bela jele fo ma fe solo balanga fo liba bela jele ka monsieur le maire ka fo kosebe liga jola andam na do kuma na ala ka ke sababa vraiment ambe fo libla bela jele ala ka jabana ala ka suma ami no to bela gabo ma sabana obe straga kana oye Moussa Guindoé magistrat donc Bouakar Fulkan Molu bolo ka nyesi Surfla flebro ma ambe en flebra bela jene fo ni wakina bokele mama so le me Surfla tele la ambu fo ko walen mano karo kare ni wakati sira ambe nyo so rani no ni mato ambe kuma jamana kungango kiwara ka maube seka afamia choga mina donc kuto usi yoro la bonyani karamani ladria okonana bokile wa fo kuma la ko musokoroni konoko obedogo goya ala Bishuina amena kuma femi kasa oye kerankerane ala mi sharia kura min talendo donc nous comme code pénal et procédure pénale donc mi me talike kiri bulon mauka sharia bulon kura mi sira senka mi CNT maufe donc yelama kura munun dona akola andamna do odela bishuina kerankerane ala mi bato maaw se ka famala sɔrɔ ka ato o sigiyɔrɔ sabula kiriko kuma mana fɔ donc ani kɔlɔlɔ minnu b'a a ko la donc a kuma ka ca faamuyali fɛnɛ ka gɛlɛ donc jamana kɔnɔdenw maa dɔw fɛ min b'a to baara bɛ gɛlɛya o ma o de kama an bɛ na kuma a kan kosɛbɛ surtout kɔsadani in na donc min ye CNT maaw kelen ka sigiyafɔ boloda a ko la donc bɛnkan dɔ kɛ sɛbɛn dɔw kan donc min b'a to maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la donc o de kama an da bɛna don a la su in na a kuma nafa ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko t'o sigiyɔrɔ la. Bouakar kɔrɔfɔ ɲɛna maa sabanan o tɛ maa dugulen bɛɛ kɔni b'ale dɔn an mako mana jɔ a la waati o waati vraiment il est toujours disponible an bɛ a fo ka walima dɔn ka fo tuguni ka sigi a kan Moussa Guindo magistrat. Moussa Guindo, merci beaucoup. Il y a un autre jabi. Fulkan Molu bolo ka nyesi Surfla flebro ma. Bon, ma fo salam alaikum ma be fo. Ma nga vidéo be fo. An flebro me bon ko na lamini. An jira amna je kuma mina ala ka ala ba no ya mbolo. Parce que dossier mina la ka gri. Voilà. Ko ne ka fo ligay. OK. Mais ça nanga do babula folo akunyira ka fo mu ye agi boire donc akunganga na ni kenenka donc ambe duo de kai voilà donc mu nyandimi asro donc vraiment ambe aketuni ke alaka anoya donc président Moussa ningal fola yoro mi 600 code pénal ani procédure pénale vraiment mu yere do dans Fred Molubo o nyonche bolo ya photo na code pénal anga baraka minandi gafe badoro ni anga sariya sew kabla mi metira ke kololo se mo ma ou be mi fiani we ou be mi ko du ke fen chama ma kono ama mo code ale de be nyangili ke ni ko jugu ke ni kanga nyagi to ko mina ale de bo odi ça dit que kun fe barate juge se ka mo do kasola nama a jigida o sariya se noka nama fo article bo o le code o de code pénal kono bo code pénal mana bo ibna se code de procédure pénale ma code de procédure pénale ale ye gafeye mi me tracera irana no refo ko bilgam bolite fenore yale mi lay bo de ke avec comme ça joint critique là
sariya kɛlen don k'o jɛya code de procédure pénale kɔnɔ kiiri bɛ tigɛ min a bɛ tigɛ cogo di a bɛ bɔ sira jumɛn fɛ ni min ye sariya sɔsɔ o bɛ ɲangi cogo di a kan ka joli sara ou bien a jo b'a la a jo t'a la a bɛ bɔ sira jumɛn fɛ olu bɛɛ de bɛ o gafe in kɔnɔ n'an b'a fɔ code de procédure pénale bon olu fila bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a bɛ komi filaninw o tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to dɔ in de b'a fɔ dɔ in bɛ ɲangi cogo min o ɲangili fana i bɛ t'o sen de ɲini a kɔnɔ parce que n y'a fɔ ko kunfɛ baara tɛ n'i y'a mɛn i bɛ minɛ sonyɛni na k'a fɔ ko i bɛ taa san 3 kaso la a sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ dɔ de la an b'a fɔ ma ko base légale n'i y'a ye k'a fɔ tuguni ko sonyɛni don i b'a sɔrɔ fɛn dɔ fana n'an fɔ ma ko élément matériel n'o y'a sɔrɔ n'i ye den san ka walifɛn ta min t'i ta ye o y'i binnen sonyɛni kɔnɔ o de ɲɛfɔlen b'o sariya sen kɔnɔ bon o de an ka code pénal ani code de procédure pénale a to a kɔnɔ a ma na sinon gafe ba fila don n'o gafe fila bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a bɛ komi an ka tɔɔrɔsiw min b'an dɛmɛ ka dibila tagama kɛ. Vraiment an b'i fo k'i waleɲumandɔn Boubacar mais magistrat Musa Gindo a donna détail la ka ɲɛfɔli kɛ bon o ɲininkali kelen Abdala an b'a fɛ ka n'i bɛ se ka dɔ fara kan ou bien e ka hakilina ye jumɛn na. Hakilina min bɛ n na n bɛ Musa Gindo fo ka waleɲumandɔn parce que a ye a fɔ cogo min na o cogo don mais comme o b'a fɔ code pénal droit branché dɔ don min bɛ infraction pénale défini maintenant o branché droit y'o de maintenant a ka tila k'a fɔ n'i ye a infraction pénale ni masina in kɛ ni ɲangini hakɛ kan ka da i ma donc o bɛ code pénal kɔnɔ mais code de procédure pénale modalité d'enquête b'a la pour définir pour prouver la commission des infractions ani modalité de poursuite fana b'a la donc o fana bɛɛ bɛ procédure pénale kɔnɔna na a y'a fɔ cogo min na gafe fila don o tagala ye ɲɔgɔn ye donc n b'o se ka o de fara ale ta kan. D'accord n hakili la k'a fɔ bi su in na mɔgɔ caman bɛna faamuyali caman sɔrɔ ni débat in kɔnɔna la donc k'a yira la k'a fɔ ko mun ye radio Chirifula radio Chirifula an bɛ direct fana kan olu ka fréquence o ye 95.7 donc Chirifula FM donc a b'a an mankan mɛnna télé la cogo min na radio fana la c'est en direct donc an bɛ o responsable an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ismaïla Fane en tant que citoyen mɔgɔ fila min bɔra kuma na sisan e bɛ se ka mun fɔ. Bon, n ye mun faamu a kuma kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna kabini CNT mɔgɔ min b'a commission ɲɛma n'o ye Sulemani Den ye kuma caman fɔ a la an ye dɔw tɔmɔ a la i n'a fɔ Gindo yɛrɛ da magara la cogo min na effectivement an ye lecture fitinin min k'a kan a gafe fila a fila bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye maintenant i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma bolo dɔ donna a la dɔɔni n'o ye code procédure ye a bɛ taa fɔ 1373 i ma fili donc olu ye yɛlɛma minnu donna a la k'a fara kɔrɔlen kan i b'a ye baara in daminɛna bi baara tɛ parce que et puis jamanadenw ka laɲini de fɛnɛ kun don yɛlɛma kun ka kɛ nin na parce que n'i ma fili depuis 2001 i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma kun tɛ yen maintenant ni nin fangabolo sera ka jamanadenw ka kumakan lamɛn parce que an ka kiiri ni wɔyɔ cayara kiiri fan fɛ kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ fɛn caman bɛ kɛ an na kiiri kɔnɔna la an b'a faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la même infraction misɛnmanin minnu bɛ ta i b'a ye k'a fɔ citoyens an ni polisiw de gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc i b'a ye infraction caman bɛ fɔ polisiw fɛ k'a sɔrɔ minnu yɛrɛ dagalen tɛ hali olu yɛrɛ k'a kɛ donc kiiri de kana ka fɛn minnu jalatigɛ ka se ka o proposition kɛ donc débat kɔnɔna la tagalen ɲɛfɛ an da bɛna maga olu la vraiment ni changement kɔni kɛra a kɔnɔna la an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ fɔlɔ an b'a fɔ ten yanni a ka bila application na yanni a baara ka daminɛ parce que président kana k'i bolonɔ kɛ gafe la cogo min na Gindo ninnu bɛ se ka tɛmɛ n'u ka baara ye. Boubacar o de kosɔn n ko bi baro ka di sabula an bɛna fɛn caman sɔrɔ magistrat Gindo ale b'an kɔrɔ yan donc a bɛna walawalali kɛ donc maintenant pour que an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kuma b'i bolo. Ok donc monsieur Gindo n bɛ ɲininkali min tɛngu i la sisan e yɛrɛ bolo changement min donna fo ko kura minnu donna a ko la code pénal la ni procédure pénale la e yɛrɛ y'a ye cogo jumɛn na. Bon ne b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ. N b'a bila satisfaction minɛn kɔnɔ. Nisɔndiya kɔ. O kɔrɔ jumɛn nisɔndiyalen don parce que citoyen yɛrɛ bɛ k'a fɔ Ismaël y'a souligné ka ban ko fɛn min don ko fɛn ɲuman don parce que a dɔ bɔ kun y'o de ye ni sariya bɛ ta dugudenw de bɛ lafaamuya u bɛ sensibiliser a bɛ kɛ évolution de nɔfɛ ni changement min donna fɛn dɔ kan ka don a la olu ka se k'a lajɛ
comme a rappelé ko yimeno ni ya samugan sabai be barala sera semba kono akachani kemeduru ni koy ñerep se ga sebentia est-ce que kalandeu ana amun criticalawi ni aya kilingelen be kala o dun tato fleni kura wara duminale o kura fanna tuguni chama de farlaka. C'est pour vous dire que amena segel là depuis 2017 atelier ou kera séminaire ou kera be ñini ngala acteur ou be wuli la be ki konata di be ki il fait là di min kay mais comme sharia fando be jigi semero de sharia ni sharia kuma be fo be de daka do la pano de fo ni critique là ani sharia me voter ni lu bo ñona do de ba a sharia voter dugu don to la do de ba ala wala na bu mako juge mo de fo nga jam nga chamana a fo be ma magistrat mais be te juge ni a kulu laje e ba sur procureur bi ni be bo de donc be sur de ale be nom nani ke ni o boy mi me critique ni o juge ni dona anga salle d'audience comment i ba mi me siki chamantela ale be kiri ale be moko konane ni ala je tukuni e ba sur juge wala be mo juge d'instruction no infraction criminelle oui ka mako ni karaba ou bien ka bi musulmanu ka bi demsenu ka bi muso kan ou bien ka atusuma pédophile nu olu fana beta o be fana dale me ko de kono ya foto ko na noti ani so ya mi parce que fo jiji se ka critique abala ni sariya sentala bon maintenant ba soro mo do me ka infraction do ke atanga ko di kono par exemple ituma soro harcèlement anga barawo la mi me ka anga muso ni andeuna o tunte fem ko di kono ni nana kana lajɛ infraction damadɔ fana tun bɛ yen o caman tun tɛ kɔri in kɔnɔ olu de bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o de y'a baara yɛrɛ gɛlɛya fo ka na se nin wagati ma 2017 ka na fila fo bi an bɛ ka président ka promulgation de kɔnɔ pour que ça rentre en vigueur bon comme on dit c'est la loi pénale a bɛ imposer bɛɛ kun et c'est à l'exécution totale bon ni nana ka n'o fana lajɛ min kɛra tuguni bɛɛ de associé ra wa mɔgɔw tun sigilen bɛ ka nin kɔnɔ dɔw de b'a kulo kuma fɔ ni kɔni nana a bɛ se ka fɛn caman yɛlɛma ça veut dire que mɔgɔw sigilen bɛ k'a kɔnɔ mais n bɛ min fɔ maliyɛnw ye kɔni ye baarakɛ fɛn de ye juge tɛ mali kɔnɔ min bɛ se k'i ban k'a appliquer wa ni min fɔra o de bɛ k'a kɔnɔ bon a kɔlɔlɔ fana ye min ye tuguni fɛn kura caman b'a kɔnɔ fo sensibilisation de k'a kɛ mɔgɔw k'a dɔn parce que n y'o de fɔ an bɛ yala ni dɔ y'an bolo mais an t'a dɔn min don ça veut dire que fɛn kura dɔw b'a kɔnɔ mɔgɔw bɛna ko kɔnɔ ko olu tɛ fɛn ye an da bɛ tila ka so olu kɔnɔ bon ni olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tila ka na lajɛ an ye code procédure pénale fɔ cogo min mɔgɔw bɛ taga sira de yira o fana ye komi dulokiba donnen juge kan na c'est à dire que i tɛ se k'i diya ye ko kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ cogo min i bɛ tɛrɛ a lajɛ a fɔra ko ne ka taa ne fɛ ne filila ou bien ne kan ka kɛ avocat bɛ o de kama i b'a ye avocat ni juge u bɛ kɛlɛ wuli audience ni fɛnw na u bɛɛ bɛ fɛ k'a fɔ de ko ka nin sariya sen ninnu k'a lawaleya pour que bɛɛ k'a dɔn bon n'a kɛra a bɛ se ka caman bɔ an ka kow la et puis mali donna fɛn wɛrɛ kɔnɔ sisan tournant dɔ kɔnɔ n'a gɛlɛyalen don n'o ye terrorisme ye ani bingali jugu ani bɔlɔlɔkan kumaw ani denmisɛnnin fitininw bɛ ɲagata cogo min na olu bɛɛ fana ka fɛgɛ a kɔnɔ ani musow ka droit olu bɛɛ de donna a kɔnɔ je pense que ça doit être une loi légitime et très connue et très pratique parce que ale filɛ i y'a sɔsɔ dɔrɔn i yera accident de circulation suɲɛni menace m'o de fɔ n ko an ka te min gɛrɛla denmisɛnninw b'u sigi to n'i ma fara n b'i faga tulonkɛ kuma tɛ o sɛbɛnkan de don o y'a fɔ ma ko menace mort o nana fara kan yɛrɛ tuguni torture olu fana bɛɛ nana parce que fɔlɔ a bɛ fɔ ko n'i minɛna commissariat la k'u b'i siri k'i gosi fo ka tiɲɛ f'i ka nkalon da i yɛrɛ la bon a bɛ ɲini a preuve tɛ yen le Mali est signataire de beaucoup de conventions par rapport aux tortures mais k'a fɔ k'a tun b'an ka sara sen dɔ kɔnɔ min bɛ se ka ja k'i minɛna la k'i bɛ juge o kan o bɛ taa ni coups et blessures volontaires de la c'est à dire k'i tugu ka dɔ bana bon o tun ka fɛgɛn bon sisan olu fana lajɛra kelen socialiste fɛ fɛn caman komi fɛn y'a fɔ cogo min na an bɛ don a kɔnɔ a innovation kɔnɔ pour k'a fɛ nin y'a bakuruba ye je pense que k'aw bɛ se ka n dafa a la. Abdallah n bɛ taa e fana fanfɛla la ni code kura minnu sigilen filɛ sen kan sisan e fana e y'a ye cogo jumɛn na i fana b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ. Bon n b'a bila sewa minɛn kɔnɔ a fɔra cogo min effectivement baara in daminɛ depuis 2017 mais a kuncɛra ɲinan 2024 donc sira jɛyana dɔɔni mais quand même an sera bon
tila k'a fɔ baara o baara code ko dɔrɔn tɛ juge ko dɔrɔn tɛ baara o baara ni a mɛnna a bɛ se yɔrɔ dɔ la majɛ bɛ y'a la forcément il faut qu'à réviser chaque fois. Oui, domaine B, dans tous les domaines pratiquement ça existe. Donc il faut, c'est pour cela que nous conseillons les gens parce que décret chama bi non abi bla parce que tu as dépassé il faut qu'à réviser des instituts loi charo fana bo chocolat. C'est dans tous les domaines. Ni fait maintenant il faut forcément qu'à réviser pour qu'à adapter le contexte actuel là et c'est ça le plus important. Je crois que barakara nous hakila di anyana ko sebe. Maintenant ni code code pénal ta il va bibina il y a eu 100 première mouture ministère commission loi de l'Assemblée nationale et du CNTMA et il y a eu 197 amendements. Voilà. Donc c'est un code fera procédure quand au total 197 amendements qui ont été pris en compte par la commission loi de l'Assemblée nationale. Bon, maintenant, quand il y a un code pénal, Bibi a bien 1116 articles. Il y a 1116 articles. Amendement talent en compte. Donc, vote qui est bien 1116 articles. Donc, Bakourouala a réparti du monde du maintien, crime et délit contre la nation, l'État et la paix publique. Crime et délit contre les personnes, crime et délit contre les propriétés, contravention de police. Bakourouala a réparti à 1116 articles répartis dans le monde. Maintenant, nous avons un code de procédure pénale là, où il y a 1373 articles après prise en compte des amendements. 1373 articles, dont 739 nouveaux articles. 739 nouveaux articles. Donc au total on a 1373 articles dont 739 nouveaux articles code de procédure pénale qu'on a. Au bureau parti généralement Bakourouala des voies de recours contre les jugements, des procédures d'exécution et puis les juridictions de jugement. Donc Bakourouala avec là où nous mais il y a à Bakourouala il y a photo comme la chérie et fin d'oeil à famille Kagele. À d'abord mon haklina c'est pour que entre les justiciables et la justice confiance qu'on a au Nyokonche. Parce qu'en réalité au problème qu'on peut conserver. Bibina en réalité un yere magistrat ou juge ou procureur accusé ko chamana mais en réalité a be bora du malade la kay les sans fait. Bon il va donner enquête préliminaire manier finalement bi juge ni may fond bla gela ko nana. Mais en réalité le problème be enquête préliminaire niveau di parce que il faut effectivement fin chamam faire qu'on bi mi ko ta en compte code pénal code de procédure pénale fait ou dire que franchement fin chamam qu'on bi non abi sebe PV ou kolonana de kana procureur fait non souvent procureur abi fin chamam comment là-bas à passer c'est le procureur l'opportunité de poursuivre ça c'est que na kada le PV de police va la faire na ya kala aéroport religion abake. C'est comme c'est pour j'ai dit toujours la vérité de l'enquêteur préliminaire n'est pas forcément la vérité du procureur et que la vérité du procureur n'est pas forcément la vérité du juge d'instruction et que même la vérité de l'arrêt de renvoi n'est pas forcément aussi la vérité des juges. Il y a formé donc et que la dernière instruction se fait toujours à la barre. Comprenez? Mais on a problème femme juste femme pas il maintenant quoi c'est ou enquête préliminaire ou les PV de police et de gendarmerie mon numéro monter procureur ou faire la fait maje chama parce que fin chama mais nous t'allais en compte et je crois il faut que torture mado sous la vie de la torture vous avez sur la torture mais bon n'a pas détail là au cas où c'est pas lui de les citer ici sur le coup de la torture avec chaman qui ne sont pas en réalité agressés mais c'est la PV souvent pour que compte tenu de l'environnement c'est là durant juge kabarayo mais sur environnement fait chaman jatimé souvent ka fin mais il y a une bêta innovation kerala mais innovation be ab haga do ngada maga sabatura min ko ni jaranere ko se am kala kana do la donc fin courant mun do na ko na pour ga da do la dans la forme ni do amba ko ni amba relecture faut ka agna ko se a jara on maintenant le problème aussi a faut tu comme c'est de s'approprier aussi ça malien a problème mais le malien ne va pas vers l'information le malien attaché l'information vient vers lui fait min do anga nga ni ka do parce que be do kunga les droits là c'est transversal abi domaine be concerné donc anga nga ni ka do mindu kura mindu nana min bora nga ni ko do pour nga na ta foko binga ni keranka donc à vue de raison fana kanga ke effectivement par le ministère de la justice mais ça demande aussi un coût aussi donc bibi na nduma do jamana be gele min ka na fuluta fa fela ka gele do ni bon vulgarisation na temps mais là pour vulgariser il faut encore un temps à vulgariser le temps aussi que les gens aussi les citoyens l'aiment plus s'approprier de ça pour avancer son application. OK. Pasteur Ismaël, bien vrai qu'il y a ma politique à Djari, donc mais il veut me faire faire tout ça. Bon,
yɔrɔ min nafa ka bɔ a la kosɛbɛ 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 o ye ka kunnafoni kiiritigɛlaw yɛrɛ n'a fɔ Guinée bɛ plateau kan bi cogo min na an b'a fo parce que a mana wele kuma o kuma a bɛ taa plateau kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw ye kiiri nankun kan. Kɛra sababu mɔgɔw ye caman faamu. Mɔgɔw ye caman faamu o mɔgɔ damadɔni don plateau sanfɛ mais an b'ale fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que au moins a ma miiri a jɔyɔrɔ la ka a yɛrɛ fisaya fɛn dɔw ma parce que fo jamanadenw ka confiance de sɔrɔ u n'u ka kiiri tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que an tun sera niveau dɔ ma i b'a ye k'a fɔ n'a fɔra k'i wele don kiiri bolo la dɔrɔn n'i bɛ se ka koko ta k'i yɛrɛ ɲini ta donc sans charge k'a fɔ k'i jo b'a la i jo t'a la a ka fɔ dɔrɔn ko kiiri tigilamɔgɔ y'i bolo dɔrɔn i jatigɛ bɛ ɲɔgɔn na donc nin mun nalen filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ n bɛ se k'a fɔ nin ye jamanadenw yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka kule nin ye o dɔ sabatitɔ ye parce que jamanadenw ka laɲini don hali n'a y'a sɔrɔ minisiriw tɛmɛna a sɔn tan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mɔdu Ismail Konate ninnu olu tun ye baara dɔw daminɛ a la donc i b'a ye vraiment hali kiiri tigilamɔgɔ yɛrɛ fɛ u yɛrɛ ye k'a fɔ ko majɛ caman tun bɛ yen a da magara la parce que sariyaw n'a fɔra ko sariya bɛ yen e yɛrɛ bɛ tila ka i sagoya dɔ kɛ sariya la mun tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna la a ka gɛlɛn mais nin kɔni bɛna jira kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajibi don i yɛrɛ ma ka se ka baara kɛ ni sariya gafe kɔnɔna ye o ye wajibi ye mais n b'an yɛrɛ ɲininka mun na o ye fɛn dɔ farala ka minnu diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ tila ka s'olu ma. Ok d'accord donc parce que n bɛ mun fɔ mun ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye anw citoyens an ka se ka confiance sɔrɔ ka da an ka kiiri tigilamɔgɔw kan et que kiiri tigilamɔgɔw fana ka gɛrɛ an na ka ɲɛfɔli k'an ye togo mun na jatigɛ bɛ se ka bɔ an na an n'u ka se ka confiance sɔrɔ ka da ɲɔgɔn na parce que maliyɛn fanba Guinée mun filɛ nin n bɛna histoire dɔ fɔ ye ne ni Guinée ye bagi kɛ ɲɔgɔn fɛ o ne ɲɛ sigilen bɛ n kɔfɛ mais bi bɛɛ taara i ka branche la an bɛ plateau kelen kan bi mun y'o kɛ parce que a t'a yɛrɛ fisaya mɔgɔ ma a y'u yɛrɛ bila vraiment jamanadenw ka bolo kan donc fɛn o fɛn n'a bɛ kiiri kun kan k'a ɲɛfɔ an ye mais Bukele fɛn dɔ gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ kosɛbɛ an ka kiiri yɔrɔ la kiiri fanba fɛn bɛɛ ye nanzarakan ye i b'a sɔrɔ hali yɛrɛ ka jugement don nanzarakan bɛ fɔ e t'a a ta se n'a nafa i bɛ se k'i yɛrɛ défendre togo togo i t'o dɔn ni fɛɛrɛ fɛnɛ sera ka kɛ ka an ka tolu ka don a ko la kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment jamanadenw an bɛ se k'an yɛrɛ to a kɔnɔ. D'accord. Boubacar, n y'o de fɔ et puis an bɛ profiter c'est pas parce que Guinée bɛ yan parce que mɔgɔ fana n'i ye baara dɔ kɛ ni mɔgɔ y'i tanu sira que moi on a appris réellement en tant que procureur a yɛrɛ wulila ka taa commissariat la ka taa enquête minɛ ka ɲininkali kɛ mun de ye ici à tout et tout vraiment an bɛ a fo o yɔrɔ la vraiment un peu avec les autres aussi donc monsieur Guindo an bɛna i fan fɛ o ko kura mun donna la nin mun de donna la de. Bon, n'an ko ma bɛɛ fɔ plateau kan a bakuruba fɔlɔ ni tun ko i ye mɔgɔ faga foyi ma kɛ n'an b'a fɔ ko prescription parce que n'a y'a agencé an filɛbagaw b'a faamu Ismaël yɛrɛ de souligné an ka problème ye temps de ye ne yɛrɛ idée bɔra ne la yɔrɔ jumɛn parce que ne y'a ye mɔgɔ caman bɛ fili kiiri la hali n'i taara papier dɔ dɔn k'olu tun b'a kalan n'i y'a kalan o ye k'a ɲɛ f'u ye tubabukan na yanni e ko yɛlɛma bamanankan na ni k'i b'a fɔ mɔgɔ ko assignation a bɛ komi convocation ou bien comment on appelle a ka f'i ma ko déléguant primaire kɔrɔ ye jumɛn ye i siɲɛ fɔlɔ de filɛ nin ka sariya confronter ka taa polisi la ka taa justice la mais ni ko ne dɔ yɛrɛ ko non k'a bɛ komi déléguant la premier bon bamanankan na ka gɛlɛn fo de k'a lajɛ o bɛna se o yɔrɔ ma bon prescription an ka code tɛmɛnen na o tun ye ko presque n'i ye mɔgɔ faga o wagati ka taa fo san 10 i ma taa acte posé ka taa polisi la ou bien ka taa tribunal la o san 10 mana se dɔrɔn o prescrilen c'est à dire k'o t'a la bon code kura in na o taara san 15 la n'an b'a fɔ ko crime bon n'i nana ka na fɛn fana délit lajɛ dɔ y'a souligné parce que o b'a daminɛ crime o ye sariya sen na belebele de ye min bɛ kiiri sɔsɔ ni fagali b'o la ni sufɛ suyɛni b'o la ni marifa b'o la n'i b'o ta ka mɔgɔw faga n'a ye olu bɛɛ b'o kɔnɔ n'i bɔra i bɛna deli la deli o komi ka danaya tiɲɛ abus de confiance soustraction frauduleux de la société vol en escroquerie o b'o kɔnɔ bon maintenant infraction de police i bɛ minnu kɛ circulation na
wala ni bɛ minɛ n'u y'a mande i bɛ wari sara o yɔrɔ bɛɛ olu fana b'a la o de y'a infraction 3 ye bon o de bɛ an ka code yɛrɛ daminɛ bon prescription deli la kɔrɔlen kɔnɔ san 5 de tun don n'i ma acte posé i bɛ taa san 7 la 7 ans la bon maintenant presque comment on appelle contravention de police o tun ye san 1 kɔrɔlen na kura in na san 1 de tuguni bon n'o yɛlɛma nana bɔ yen u nana tuguni ka cour d'assises n'an bɛ fini bilenman don min na n'a bɛ kɛ cour d'appel la an yɛrɛ ka carte judiciaire la dɔ kan ka fara cour d'appel kan parce que 3 de bɛ Mali bɛɛ bon Bamako bɛ Sikaso ni comment on appelle Segu ani Kulikoro ni Kati ninnu datugu o ka gɛlɛn c'est à dire ko ka kiiritigɛyɔrɔ gɛrɛ population na o ka nɔgɔn bon maintenant n'i nana kɔnɔ lajɛ sisan ko o kiiri parce que kiiri ka girin a bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ 4 kalo 3 cour d'assises bon maintenant an ka kasobon falen don an ka commissaire falen don garde à vue ninnu ni fɛn olu 48 heures olu b'o nɔ la bon a nana ka lajɛ sisan o kiiri ka se ka tigɛ an ka tribunal de grande instance la parce que mɔgɔw ma ko kelen faamu commune 6 kɔnɔ tribunal de don mais tribunal bɛ ɲɔgɔn ɲɛ garde ko fana de don tribunal ba dɔ b'an mɔ tribunal de grande instance o ye tribunal belebele o b'an ka commune an'an ka région na bon maintenant a fana ni carte administrative ta ɲɔgɔn fɛ 19 régions o région bɛɛ ye tribunal de grande instance ye c'est à dire que affaire gréement bɛɛ olu b'o de dɔn bon maintenant an ka cercle la n'an ka JPCO tun bɛ yen an ka JDP à compétence étendue dɔw transformé la k'olu kɛ TG tribunal d'instance ye tribunal d'instance ani tribunal de grande instance bon olu fana bɛ cercle niveau la bon ni bɔra yen nɔ yɔrɔ fitinin minnu fana bɛ yen cercle kɔnɔ ni jama man ca o bɛ dan an ka JPCO ma o ye juge kelen ye c'est à dire que o tribunal bɛɛ la kiiri bɛ tigɛ ni juge 3 de an b'a fɔ ko collégialité bon a fɔra ko o yɛlɛma min donna la sisan cour d'assises bɛna kɛ an ka tribunal de grande instance de la c'est à dire que commune 1 o b'a ka cour d'assises organisée parce que ni cour d'assises bɛ kɛ anw procureur substitut ani procureur anw bɛ taa cour d'appel la pour siéger là-bas au nom du parquet le parquet général en nous olu ye procureur général de anw ye procureur de la république de olu bɛ bɔ ɲɔgɔn na procureur général et procureur de la république fini b'ale journaliste sɔrɔ a b'a fɔ ko min procureur général o ye karisa minɛ k'a datugu voilà o tɛ yen o ye procureur de la république de ale ka dangaw de substitut du procureur ye bon maintenant procureur général 2 de bɛ yen cour d'appel la ani cour suprême na olu ka dangaw ye o ye avocat général ye bon maintenant avocat général i b'o mɛn cour d'appel ni cour fɛn la bon sisan o cour d'assises a bɛ décentraliser k'a bila bɛɛ b'i ta k'i ka yɔrɔ la crime mana parce que ni crime kɛra commune la juge d'instruction de b'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ yɛlɛ ka taa mais sisan anw yɛrɛ b'an ka kiiriw kɛ an ka première instance an ka grande instance la bon ni nana bɔ o kɔnɔ tuguni mankan cayara ko kaso falen don ko juge bɛ mɔgɔw datugu togo mana diya ko on a des mandats faciles bon ni mɔgɔ min ye sariya sɔsɔ o de kama juge mana bɔ sariya kɔfɛ fɛn kelen b'a bolo pouvoir wɛrɛ b'a bolo n'a bɛ f'o ma ko la commission du juge immédiata voilà o de kama ne b'a fɔ souvent n ko est ce que an t'a sɛbɛn an ka tribunal da la tribunal social parce que loi ni social tɛ taa loi application ye strict de ye min fɔra i b'o de kɛ mais sariya ko ni mɔgɔ ye sonyɛni kɛ i k'a don kaso la kalo 3 ka taa san 3 juge de b'o choisir n'a ka di a b'a juru de la o juru an b'a fɔ ma ko sursis bon o nana ka na lajɛ cour d'assises o fana élément ye élément ɲuman ye mais sisan mandat k'u bɛna juge de liberté sigi ani juge de détention c'est à dire que collégialité de bɛ kɛ sigi sisan mɔgɔ 3 de b'a sɛgɛsɛgɛ c'est à dire que ni procureur ka mandat di a bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ est-ce que a tigi ni kaso la taga ka kan mɔgɔ tɛ mɔgɔ bila ka taa kaso la i diya kama kaso kɔrɔ de n b'a bila ka taa kaso la n b'a mara n mago bɛna jɔ a la pour que mɔgɔw kana influencer a bɛ se ka kɛ sisan ne ni Sumali bɛ ɲɔgɔn na ne bɔra Sumali kɔfɛ ne ye a gosi a bɔra ka bin fɛn voisin y'an ye bon ne bɛ bɔ o la ne b'a mɛn ko ale bɛ ko dɔ kalama u b'a protéger ou bien ne bɛ taa ale fana bagabaga ne y'a mɛn a da n b'a minɛ o ye témoin ka témoin protéger bon maintenant min fana ye tiɲɛni kɛ o fana bɛ taa kaso de la pour que fɛn kana sɔrɔ i b'a dɔn bi an ka sotarama ninnu ye accident kɛ chauffeur tɛ boli ka boli yan u bɛ boli mun na parce que mɔgɔw fɛ ko minɛ k'u jɔ u bɛ minɛ k'u don kaso la pour que i hakili ka sigi
bon kaso tagabolo ka ca kaso ka kɛ mais sisan ka kaso tiɲɛ o tiɲɛ ka fɔ parce que bi i bɛ denmisɛnnin fitinin bila ka taa a bɛ tiɲɛ ni ko denmisɛnnin 19 ans 20 ans 30 ans ani a kɔgɔlen de bɛ bɔ bon mɔgɔ mana wuli ko e k'a ye biki de suɲɛ e téléphone de suɲɛ est-ce que o sera kaso la don ma ko k'i volera un 9 volera un B c'est à dire que suɲɛni fitinin tɛ yen k'i ka n'i den dɔrɔn ka walifɛn ta bon ni yɛrɛ kɔnɔ lajɛ liberté bɛ sigi k'a sɛgɛsɛgɛ ani kaso kan ka taa ani kaso kan man ka taa bon maintenant n'a ye mɔgɔ minɛ liberté provisoire bon sisan o man ka fɔ an ka arsenal juridique la an b'a fɔ liberté tout court parce que ni ko provisoire o kɔrɔ k'a bilalen don ka sini de ma kɔnɔ bon dɔw bɛ bila o tɛ ye an yɛrɛ on a ce problème là mais sariya ko ni nɔ minɛnen don parce que i ye sariya sɔsɔ i bɛ se ka fiɲɛbɔda ɲini enquête wagati bɛɛ c'est un droit. A bɛ se ka kɛ procureur b'i ban ou bien procureur bɛ sɔn ou bien partie civile ni tiɲɛni donna min kun o fana bɛ sɔn ou bien o b'i ban bon ni nana olu bɛɛ lajɛ olu bɛɛ nana fara ka code renforcer pour que au moins bɛɛ ka dɔn min bɛ kɛ et puis min yɛrɛ fana y'a jama yɔrɔ ye il faut k'an ka communiquer autour de ça. kunnafoni ka di i k'a dɔn i bɛ taa min na parce que n'i tora tribunal jatigɛlen o y'o bannen o fo i k'a fɔ n taatɔ filɛ tribunal la ne b'a dɔn tiɲɛ na fɔ bi. Ɲakili n'a sigi bon dɔw bɛ taa ka kiiri tigɛ mɔgɔ fila ɲɔgɔn cɛ aw tɛ ko nɔgɔ ye dɛ ne y'a tigɛ Ismaël ko gagné ale bɛ content ale perdre la ale kɔnɔ ne bɛ k'ale jugu ye ayi ma jɛ n'a ye parce que bon n'i y'olu bɛɛ lajɛ o de ye kasoladenw ninnu fɛ bon maintenant ni juge de détention nana ani juge de liberté o bɛ baara nɔgɔya olu fana bɛ installé a bɛ komi juge yɛrɛ an b'o concours kelen kɛ olu bɛ fara kan bon ni nana b'o fana kɔnɔ tuguni. Et moi, en texte caman bɛ yen olu fana bɛ bila en symbiose pour que n'o don ɲɔgɔn na mais a belebele kɛra min ye o ye an bɛ situation d'insécurité min na parce que terrorisme ye fɛn kura de ye a sariya tun b'a d'a ma mais sisan a donna code kɔnɔ ka tila k'a renforcer jɔn ye terrorisme jɔn bɛna apologie kɛ jɔn de bɛ a ko kɛ hali apologie kɛ a ma jamu ou bien fɛn min sɔrɔla a kɔnɔ. Minɛn minnu sɔrɔla a kɔnɔ bitɛn minnu sɔrɔla a kɔnɔ i ka t'o feere a bɛ komi a fɔ ko recel du terrorisme a bɛ komi ne mana téléphone suɲɛ sisan n bɛ taa feere Malitel da la olu recel o fana ni Zoom ye kelen ye bon mun fana bɛ terrorisme bolo fɛn san o fana sariya kura bɛ o fana minɛ k'a d'a kan min fana b'a a ma jamu min fana bɛ y'a la depuis ka so fo ka taa a kɛ bon maintenant position dɔ fana b'a fɔ ma ko radicalisation bon sariya tɛ se ka mɔgɔ si minɛ ne ka Ismaël ye sisan. A b'a ka forika jɛma la bon ka ja fugulan b'a kun na ne ma ko terrorisme don est-ce que sariya bɛ se ka taa minɛ parce que a ka comportement de don o ka d'a ye mais o bɛ se ka bɔ yen mais i bɛ minɛ de ka taa acte poser i yɛrɛ marifa yeri bolo bombe yeri bolo i tɛ soldats ye i tɛ armée la foyi o sɔrɔla i bolo cogo di bon o de kama a b'a ko américain fɛ o bɛna bɔ renforcer dɔw fana bɔra yen an ka kɔni kɔnɔ cɛnimusoya homosexualité. A kan ka fɔ tare parce que fɛn min don a fiɲɛ bɛ ka dugu caman tiɲɛ bi k'a fɔ ko cɛ ni cɛ ka jɛ an ka politique nationale la famille couple défini b'a kɔnɔ ko c'est des sexes opposés o jɛlen don ka tila k'a fɔ tuguni an ka code de personne de la famille ko furu dagalen bɛ cɛ ni muso de cɛ n'an ko bɛ taa bɔ o fana kɔnɔ o fana ye fɛn wɛrɛ a fɔra fana yɔrɔ la sara bɛ ɲangi e fo ɲangali juguba n'i bɔra o kɔnɔ tuguni k'a fɔ k'i bɛ k'a majamu ka apologie fana kɛ i bɛ gosi ka tila k'a fɔ tuguni k'i bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ k'a ko kɛ proxénétisme ou bien k'a ko lawaleya sariya b'o o fana kɔn bon sisan olu tun tɛ an ka code kɔnɔ n donna tuguni ka harcèlement fɔ c'est à dire que sisan ni an denw a n'an musow n'u taara baarayɔrɔ la ka taa service ɲini dɔ bɛ se k'a fɔ n bɛ nin poste d'i ma fo nin ka tɛmɛ an cɛ bon fɔlɔ o tun kisa tun ka gɛlɛn bon harcèlement o donna a kɔnɔ pour que ka yira n b'o olu bakurubaw ta komi an tɔw bɛ se ka ka na n'i bɔra kɔnɔ don sabanan terrorisme na cybercriminalité fana a renforcer la malgré que loi wɛrɛ bɛ yen parce que a bɛ fɔ o ma loi dɔ tɛ loi dɔ annoncé a ka gɛlɛn an ka fɛn kɔnɔ mais a loi b'a d'a ma olu bɛ yen mais ka tila k'a don code kɔnɔ tuguni minnu fana ye tɔgɔ min y'o jɛ u bɛ ɲɔgɔn dafa. C'est-à-dire que le juge a le plein droit de fouiller partout pour que tu fasses. Comment un texte qui a compilé, qui a texte isolé, qui a codé bien franc, on a appelé Bika Sakita Abébik. Parce que l'enfant avait commandé Saradika. Bon, nous avons fait la cybercriminalité, qui a fait que nous avons beaucoup d'expression
réseau kan ka kuma farati b'a la a nana kɛlɛ ka tila ka fanga di procureur bɛɛ ma même ceux qui auto-saisi c'est-à-dire que procureur yɛrɛ sigilen a ye journaux kɔnɔ a y'a mɛn o mɔgɔ nana fa ye a kan ka wuli k'i k'a kan o de kama n'a kɛra mɔgɔ b'a fɔ ah ni yɛrɛ kɛra mɔgɔ si ma kuma mɔgɔ ma t'i plaigner mais a bɛ ko procureur y'a minɛ voilà n'i y'a mɛn ko procureur a bɛ procureur bolo bon sariya ko procureur k'a minɛ bon maintenant o fana bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na sisan sariya mana kɛ mɔgɔ ko ye dɔrɔn a tiɲɛna parce que fɔlɔ Mali la ni tu ye dɔ minɛ dɔrɔn ko parce que ko responsable dɔ don k'ale man kan minɛ on dit personne au-dessus de la loi mais bɛɛ fana saralen don bɛɛ fana nɔ dɔnnen don parce que fɔlɔ ni tun bɛ se ka kɛ magistrature kɔnɔ juge y'a la sisan o tɛ se ka kɛ parce que bɛɛ tulo dayɛlɛ bɛɛ ɲɛ yɛlɛlen don téléphone b'a fɛ ne bɛ n ka téléphone sisan n b'a fɔ sisan ko troisième point tigɛlen don dugu bɛ wuli ma mɔgɔ aw ja bon o de bɛ don crédit ta kɔnɔ o tɛ débat la mais n b'o dayɛlɛ pour que mɔgɔ ka se ka fɛn b'a fɔ ee ko nin ye fɛn kura de ye a tun bɛ n ka kɔdi kɔnɔ crédit de l'état la c'est un fourre-tout voilà a bɛ komi i ye mɔgɔ menacé i ye mɔgɔ bɔ i sera i ta ka intérêt bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i sera a ma i kan ka minɛ parce que a tun ta courage tun tɛ mɔgɔ caman na mais sisan mɔgɔw ye courage sɔrɔ ka kɛ a kɛra ka dabalibanko ye bon innovation de donna kɔdi kɔnɔ a kɛra nin wagati de la bon an k'a fɔ ko tare n m'a dɔn a bɛna taa n bɛ kuma di tɔw ma pour k'a fɛ. alors Bakar vraiment n b'a dɔn population an bɛɛ Abdallah maintenant e yɛrɛ tun bɛ ko fɛn caman bɛ yen wala ko donna a kɔnɔ mais e tun b'a fɛ i ko y'a dɔn ko ça dépend ko enquête criminelle fɛn o fɛn bɛ yen ko de bɛ base yɔrɔ la est-ce que i bɛ se k'a don a kɔnɔ a ɲɛfɔli kɛ wa. comme an b'a fɔ an ka jargon na cogo min na monsieur Guida a bɛ fɛn marcher sur ma langue kan ka fɛn caman fɔ a datugu la ka ban mais comme on dit aussi que le rappel est pédagogique donc an bɛ se ka segin a dɔw kan ka tila ka dɔ wɛrɛw fara ka bɔ tugun effectivement n'i y'a jateminɛ kosɛbɛ cour d'assises ko min filɛ nin ye a tun bɛ kɛ uniquement cour d'appel niveau de la mais aujourd'hui a fɔ cogo min na a bɛna grande instance au niveau la donc a bɛ jigin dugumala la donc au niveau de grande instance maintenant des tribunaux de grande instance maintenant donc cour d'assises bɛ se ka kɛ yen nɔ a ma se a bɛɛ ka an ka cour d'appel makɔnɔ o diyara ne ye kosɛbɛ parce que ça permettra un peu ka fɛn cour d'appel désengorger dɔɔni ni dossier taara to ɲɔgɔn kan bon souvent o yɛrɛ kɛ i b'a ko nin dossier bɛ nin assise in na mais a yɛrɛ tɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ a ma chef de direction yɛrɛ ma tila ko la kosɛbɛ donc a bɛ bila fo session wɛrɛ la donc maintenant a bɛɛ ta bɛɛ kɛ ressort juridique kɔnɔna na a bɛ se ka célérité di dossier ma kosɛbɛ o bɛ se a la kosɛbɛ donc ni min yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ fana o ye médiation pénale médiation pénale ni kɔni diyara ne ye kosɛbɛ o ye jumɛn o ye médiation pénale o ye mais médiation pénale tɛ crime i ko homosexualité ni mɔgɔ faga ni pédophilie a tout le concerné mais crime misɛnmanin ninnu bɛ yen procureur yɛrɛ bɛ se ka décider à la demande des deux parties ko ka kuma aw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ da yɔrɔ la n'aw fɔra ka bɛn na. mais e ko crime misɛnnin a don détail. voilà a bɛ se ka kɛ moto sonyɛnna muso ou bien aw kɛlɛla ɲɔgɔn jugu. i ka téléphone ta. voilà i ka téléphone ta mais n b'a fɔ cogo min na a kɔnɔna médiation pénale la mɔgɔ faga t'a la homosexualité t'a la pédophilie ninnu t'a la i y'a faamuya mais médiation pénale nin procureur à la demande des deux parties procureur bɛ se ka lui-même il peut être médiateur entre vous ou bien a bɛ se ka mɔgɔ dɔ désigner ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ comme ça n'aw fɔ ka bɛn kɛ a tɛ taa yɔrɔ la a bɛ da o ni ɲɔgɔn cɛ la n'aw bɛnna min kan o bɛ appliquer. Bien faamuya donc c'est ko bɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ mais aw fila de bɛ jɛn n'a ye k'a fɔ ko médiation ka k'aw ni ɲɔgɔn cɛ donc n'aw jɛnna procureur yɛrɛ bɛ se ka médiation k'aw ni ɲɔgɔn cɛ komi a bɛ se ka mɔgɔ désigner ka se ka médiation k'aw ni ɲɔgɔn cɛ bien faamuya donc n'o ye fɛn misɛnnin ninnu ye mais bakuruba ninnu n m'a fɔ ko mɔgɔ faga ko ninnu t'a la crime économique ninnu t'a la ni pédophilie ninnu olu t'a la donc n tila ka n sinsin min fana kan kosɛbɛ a y'a fɔ o collège de liberté et de détention ye parce que an y'a jate sisan nɔ maintenant pour que se ka mandat da mɔgɔ kan fɔ mɔgɔ saba ka siéger pour magistrat saba ka siéger aw ka se ka dɔn k'a fɔ effectivement mandat an k'a da ka peut-être à la majorité 2 contre 1 aw bɛ se ka décider ka mandat da ou bien n'aw saba bɛɛ jɛra n'a ye aw bɛ se ka mandat da kan o ka fisa kosɛbɛ parce que mɔgɔw hakilina tɛ kelen ye souvent à la lecture des infractions mɔgɔw hakilina tɛ kelen c'est vrai i b'a sɔrɔ aw bɛɛ b'o école kelen na aw bɛɛ droit kelen kalan mais dans l'interprétation aw ka faamuyaliw tɛ kelen ye mais dɔ fana magistrat dɔw fana bɛ se ka hakilina dɔ ye ka sɔrɔ nin tɛ n'a est-ce que a bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya o la donc o ɲɛna kosɛbɛ parce que souvent comme on le dit à jargon bɛ yen nɔ on a dit que ces derniers temps les procureurs ont eu la gâchette trop facile par rapport au mandat de dépôt donc peut-être o bɛ se ka mandat de dépôt dɔgɔya dɔɔnin. mais ne ka n tɛ kuma tigɛ i bɛna continue e ko mɔgɔ saba i y'a faamu mais an m'a yɛrɛ ɲininka o mɔgɔ saba nin mun de bɛna changer est ce que o tɛ. voilà ɲininkali b'a yɔrɔ la n m'a dɔn a détail mais n bɛ fɛ ka dans les jours à venir n b'a kalan k'a dɔn
oui n'a fait pour que n'a qu'à substituer drone quand à siège je crois qu'au chemin drone voilà pour c'est vos prisons dans ma coffre mais nous qu'on va faire que pour créer ani ka maître oreta juge de siège d'un chala au siège mais n'a fait que substituer n'a qu'à pour créer flag drone ici a décidé qu'à faut mandat ka bon tout le monde sait que le parquet est hiérarchisé donc à chala fait ni pour créer mieux faut substituer na boire ko donc il faut que roja team n'a qu'à faut maître flag to ko boro la moment que pour créer ka substituer pour la république substituer ko ne hakilina oui mo ka maître ta la manga que pour c'est na kira tout notre comme on dit le parquet est hiérarchisé après quand pour créer la photo to flag na boula to chala donc innovation min fana donna là oui la responsabilité pénale des structures c'est-à-dire qu'il faut excepter l'État et les collectivités faut la société nous responsabilité pénale contrôle donc au donnant chez la code pénal protocole pénal les sociétés ils sont pénalement responsables maintenant dans sur la faute au contrôle excepté l'État aux sociétés les personnes morales quoi les personnes morales au cas responsabilité pénale qu'on donne mais après PDG de l'État, DG de l'État, mais la responsabilité pénale des sociétés n'était pas connue, aucun talent en compte. Mais aujourd'hui, nous, chez la société, la responsabilité pénale des sociétés est prise en compte, des personnes morales est prise en compte, excepté l'État et les collectivités territoriales. Nous devons le tsekata à côté. Sinon, toutes les personnes morales maintenant, aucun infraction pénale donnée est allée en compte. Min fana min fana jara imposé l'imprescriptibilité aussi des infractions en matière de délinquance économique et financière. Si ça n'a pas que état retraite là bon état dans le cas sur 100 ans d'euros bon il y a que la télé après ni fait non nom ni ko fait que to barala donc il veut qu'il n'y a là donc il y a plus qu'à faut qu'il boira là 10 ans après il faut donc 10 ans donc 15 ans au boira l'imprescriptibilité même par rapport au crime économique comment faut que tu aies des ressources mais c'est que vous voulez qu'il y ait un acte d'opposé que barque reconnaît dans en ce qui concerne les crimes économiques vous voulez qu'il y ait là bien fameux donc maintenant mi fana bi se ka fara ka min jara mɔgɔ ye kosɛbɛ an bɛ se ka min ta o ye la protection des dénonciateurs donc effectivement a y'a fɔ cogo min na a ka exemple min di cogo min na ni ale sera nin ma ne y'a ye mais ale bɛ se ka pression kɛ ne kan n ka n da de n ka kuma donc il faut que ni i yɛrɛ b'a dɔn ka k'i protégelen don foyi tɛ se k'i sɔrɔ a ka ca bɛ fɛn caman dugu kɔnɔna bɛ fɛn caman k'i ɲɛna i bɛ taa fɔ. Mais c'est le cas flagrant de Bakatoula Naka comptable. Il avait écrit une lettre anonyme. Le comptable avait écrit une lettre anonyme. Mais au bout de compte, Béaro Kakwa comptable des lettres anonymes. Mais s'il avait été protégé, moi, comptable. Ah, donc, normalement, ma kango keo. A kanake. Non, lettre anonyme quand ta femme. Mais il faut que mon barque soit protégé. Au Canada découvert qu'à Koni de Ake. Maintenant, à Foradok, à 7 mois contre et à Roko Kassa de Ake. Il a fort et à Roko Kassa de Afo. Finalement, moi, la sera folie là. Après, à cours de Sida, donc c'est la souffle à tous les noms. Mais cours de Keleno, donc c'est la fois Signoa Kashigama, ou bien Nadona Kafocal de Afo, à Bissi, la Mourou. Donc, ni dénonciateur protégé à Frenchama, à Psycho Courage de Moura Kaseka, Frenchama dénoncé. D'Ofanabé, oui, yellow, juge d'application des peines. Ou bien, Mado, Sharab Seka, au condamné à 10 ans, 15 ans, mais juge d'application des peines, nous, Blara, ou Seka, il a un comportement évalué, car faut maintenant, il se comportait bien en prison, à faire juge d'application des peines, c'est qu'il faut maintenant, au lieu de 10 ans, il doit faire un peu de hakela. Donc, ma sanga gaspiller seulement qu'on a tout. Juge d'application des peines, c'est qu'on a pour chaman, parce que là, c'est gaspiller. Donc, au Kokora, il faut qu'on Kokora, là-bas, il faut qu'on ait comment de Fanema, oui, au bracelet électronique, il faut. Donc, ça te permet de désengorger les prisons aussi. Ah, bracelet électronique. Donc, pour la négative, voilà. Voilà, pour du là. Pour que se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ mais bracelet min di tɔgɔ la i tɛ se ka taa yɔrɔ la o n'i taara yɔrɔ la a bɛ dɔn k'a fɔ k'i taara yɔrɔ la donc ça permet aussi de désengorger un peu la population carcérale parce que an yɛrɛ b'a dɔn aujourd'hui prison ninnu falen don kojugu par exemple prison centrale de Bamakɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ à l'origine c'était 300 ou 500 mun na pratiquement 3000 aujourd'hui donc a cayara kojugu donc ça permet peut-être de désengorger un peu les prisons ka bracelet électronique don a la. mais a tɛ se ka bɔ a tɛ se ka bɔ i tɛgɛ la. moi a tɛ se ka bɔ i tɛgɛ la n ka hakili la ko a tɛ se ka bɔ i tɛgɛ la. Ah, la liberté de bracelet électronique mais au côté qu'on bien définitivement mais ça permettait de désengorger un peu les prisons mais tout est donc là tu travailles habillé nos mots de la fin de l'hiver voilà il se gâte dernier mot hein il se gâte et c'est que le bracelet électronique c'est que il travaille le n'a pas par exemple il bracelet électronique donné bla et qu'on a donné la communication les qu'on a communication juridiction et le colonel ni faire que la communication a donné faire au rapide a donné mais ça va le bracelet électronique il a fait quelque chose donc ça a intérêt à respecter d'accord voilà donc menda do la avant qu'on avancer d'accord Fane ma don fɛn caman bɛ yen i b'a fɛ k'a dɔn la i k'an bɛ kuma de ma
Bon, au fait, Adam Gararo, on a bracelé quoi. Un recueil là, il donc assise au ratila. Kaira kafo progrès ko mada a chara kosebe jusqu'à ce que mo chama re jaba jo kaso na fa Adam Gararo la dem sen fitin do ibala do kaso la be bo watimna a fale be bo ibita watimna israni do meni do na jaba jo. Maintenant la proposition que je m'en a c'est bracelet électronique et autre mamunu be na fo anga opérateur économique ba do même ça la tawluka mo munu be bu ka cheke dawla mo bayri ka bu bolo barani fo na dematiku donc ko do be olu be se ka blaka caution sara le ko ka blaka ta kasola ça dit avec jamana re permettre jamana ka war soro ka do kesu kono parce que plus mo ta kaso kono plus iba ka fo jamana ka na folo de bitala parce que ni mo do kaso kono aka balo obi ka charge la aka furakeli obi ka charge la aka shiroko obi ka charge la donc il va ka fa dépasser ka cha maintenant en tout mo be war la il ta so be ko do ke ate ka so la donc ku nyara bon on boule il va chara mais we pas réserver parce que chara donc il va ni parce que amé jamana développer le bab ni États-Unis ta même Chine o be Chine mo ga dictature jamana il va ka fo infraction do be na soro sisa ni e kana ka mene ka 100 ans ka so nyon ke 100 il va na folo do be fie e bo na folo sara ka so la do be no kono ne do ada ba do boto ko tai ana folo adopta doma donc jigla tege mbe o ka il ta fro demain ni fo ma bolo aka demain be bénéficier au warla donc on a nyokono en tu au demande que assez kono na fro no comme se ka do akonna la mais all do rawa omado bon je crois bien que ya au se ka do beniga frère ya vam ça ni ko na war ko do ba bore ya vam non ça voilà ça vous dit que ba fa mu foni caution sara ga ba jimati fam ganga non ni iman famora la war an wardu te kele wardu na ni jamana ka wardu au contraire ni jamana re ka wardu sanction sévère ni kana ka tay kama donc mu ba to eni nyokona warate saka sikaka OK jamana ba anne jamana wardu ni sara jalogo taki kaburu ko d'accord donc si ça rénovation flana mbe ni mna damu gola no o jaranye kosobe ko ye esclavage ko yi iba ka fo anga to anga région do be jonya kele ko ban parce que mo ye o ka tabia ka o nyagami anga shara blo ntaro ma foto na anga shara konna la ka o yira ka kirite ku yore ka yira ka fo ne ka joni e kana ka ne ka furo senente dro medima ni mo be demuso na aketo be kuma kono mi se ka ta to mi ja anyo lu chama e fo ka ne ya kuma ya tike obey aba jamana kono wakati la yɛrɛ a kɛra ko bɛɛ fo ka fagalu bɛɛ bɔ a la mɔgɔ dɔw yɛrɛ minɛna la k'u ci k'u jogi dɔw yɛrɛ bɛ a denmuso k'a jagoya minɛ k'a ta ko peut-être k'ale ka jɔn de don a ma ɲɛ denmuso yɛrɛ faga donc olu kiriw ni fɛn caman tun bɛ yen mais sisan olu donna a kɔnɔ n'i sɔrɔla o kɔnɔ n'i ɲagatɛra o la non e bɛ ɲinɛ jɔnya kɔ parce que siyaw b'an bolo olu tɛ kulonkɛ la jɔnyako la or a dun fɔra Mali yɛrɛ sariya kɔnɔ de ko Maliyɛn bɛɛ de kelen mɔgɔ ma fisa ni mɔgɔ ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ sanfɛ maintenant ni an ka e ka culture kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ e ka ethnie la depuis bɛnbɔ i ka laadaw la i bɛnbɔ ka taa n'a ye laadaw la nin ye e ka jɔn ye mais jɔnya kɔrɔ ye jumɛn parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ taa baara kɛ ka taa di u ka ɲɛmɔgɔw ma donc u ni muka ka ɲɛmɔgɔ fana b'u d'u ma mais fo ka taa e ka foro walima e ka misi walima e ka nin minɛ la ko parce que ko n ka jɔn nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya walima ka taa i denmuso yɛrɛ minɛ diyagoya ko parce que n ka jɔn nin ye k'e tɛ fɛ ka bolo la donc olu ye fɛnw ye fɛn minnu kɛlɛlen don Mali yɛrɛ constitution kɔnɔ o fana taara k'o don a la o ni maa minnu fana bɛ yen u b'a essayer ka nafolo minɛ mɔgɔ la ka nkalon tigɛ ka essayer ko u bɛ kɔgɔji tigɛ n'u k'u la voyager c'est à dire a bɛ komi n'a fɔ n'u bɛ mɔgɔw feere donc o fana taara k'o don a kɔnɔ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ ɲinɛ fɛn min kɔ mun yɛrɛ ni mɔgɔ ka weleweleda ka ca la o ye cybercriminalité i b'a ye k'a fɔ a procureur fangaba de b'a bolo bokɛlɛ n'i y'a f'i ye mɔgɔw bolo ko réseau la kuma ni fɛnw dɔrɔn don i b'a dɔn hali dugukolo ko a bɛ se k'i nɔ minɛ a la ni a ka audience dɔ su a la maa dɔ bɛ yen a kumana dugukolo ko ka radio la a ye fɛn minnu fɔ a y'a ta ka baara kɛ n'a ye a tigilamɔgɔ nɔ minɛ la parce que a yirala k'a fɔ i bɛ ka fan dɔ defa ka fan dɔ to i kun kana k'u fila bɛɛ lamɛn n t'a dɔn n'i b'a faamu c'est à dire cybercriminalité bɛ se ka maga kusi bɛɛ la mɔgɔw ɲɛna ko bɔlɔlɔ sira dɔrɔn don k'a fɔ ko i ye nenni kɛ walima i ye kuma jugu dɔw kɛ k'a bɛ se ka t'i nɔ minɛ wa i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la
droit b'ale bolo ka t'i nɔfɛ i b'a ye mɔgɔ dɔw an bɛ ɲininkali kɛ kuma dɔw la commune 1 ale bɛ se ka mɔgɔ lawuli cogo di ka taa mɔgɔ minɛ commune 5 na donc a bɛ tila ka na i da mɔgɔ kan mais ne bɛ mun kelen don k'an kɔmana gan kosɛbɛ kosɛbɛ ni m'o faamu o ye polisiw ka infraction ko yɔrɔ ye c'est à dire n'i minɛna infraction na polisiw bɛna dɔrɔn k'a man dɔ ta dɔrɔn k'i kana ka ne sara ne bolo o bɛ juge de ka bila kɔnɔ i y'a faamu c'est à dire ni infraction kɛra normalement ɲininkali kana k'a kɛ mun de i bila nin na donc i ni mun ka kan juge de kana ka o fɔ. mais Fane ne m'a dɔn fa n'an ka m'o ta ten bi o parce que mɔgɔ caman presse kuma bɛ ca dɛ parce que e presse no e bɛ infraction na polisikɛ ka e minɛ donc ni e ko ko bon vraiment an k'a essayer ka fɔ n'a ko non n'aw ka b'a sariya yɛrɛ bato kosɛbɛ est-ce que yɛrɛ e ka journée yɛrɛ bɛɛ tɛna tiɲɛ ɲɔgɔn fɛ wa. Logique la logique dɛ n bɛ na exemple n'u ta i bɛ taa sɔrɔ sa bukele problème dɔ bɛ banabagatɔ dɔ b'i bolo i ye docteur ɲini i ma docteur sɔrɔ i y'i ka banabagatɔ ta k'a don mobili kɔnɔ o ka an y'o ka caman ye a ka kɛra ne yɛrɛ la i b'i ka banabagatɔ ta k'a don mobili kɔnɔ i bɛ ka docteur so magɛn n'a ye i bɛna se fe ma fe bɛ wurusi la i bɛ classone ba wuli k'a jɔ donc i ye infraction kɛ parce que i ye fɛn jeni maintenant ni polisikɛ i minɛ o la k'a fɔ k'i ye fɛn jeni effectivement i dun y'a jeni mais banabagatɔ mun b'i kun a kana ka taa urgence la joona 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 donc ni e minɛ n'o façon na n bɛ fɛ ka mun fɔ est ce que polisi kɛra ka infraction wari fɔ mɔgɔ ye wa ne bolo o ye juge de ka baara ye. d'accord ok o jalaki juge de kana k'o kiiri tigɛ et que i ni mun ka kan juge bɛ o f'u ye k'i bila o sira kan donc n ka kuma bɛ o yɔrɔ de kan. d'accord donc sisan mun farala évaluation mun kɛra na donc caman taara mun kɛra e n'i ka nisɔndiya ye. mun kɛra n ka nisɔndiya ye o ye jɔnya yɔrɔ in ye kosɛbɛ kosɛbɛ o ni homosexualité yɔrɔ in o yɔrɔ de diyara n ye kosɛbɛ o ni trafic parce que an balima caman bɛ ka kɔgɔji magɛ ka taa sa parce que mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu bɛ wari minɛ u la k'a fɔ ko n bɛ se k'i ladon donc u bɛ taa to kɔgɔji la donc o mun filɛ nin ye donc ni o donna a kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i sɔrɔla o la donc i bɛ ɲagi fo ɲagili juguba donc o fɛn saba in o diyara n ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnla jɔnya yɔrɔ ye parce que jɔnya yɔrɔ ye tun bɛ ka se yɔrɔ jan kosɛbɛ. ok d'accord donc vraiment Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc sisan an bɛ i bolo avec le grand magistrat Guido. ok donc monsieur le procureur n bɛ ɲininkali min k'i la o ye ni ko minnu kura minnu donnen filɛ nin ye code pénal in kɔnɔna na est ce que nin bɛna kɛ fiɲɛ bɔda ye an ka kiiritigɛlaw bolo wa. bon ko n bɛɛ jɛra n'a ye a tɛmɛra sira fɛ n'an b'a fɔ ma ko processus olu bɛɛ respecté a bɛ baara la mais est ce que a bɛna fiɲɛ bɔda di aw ma. a bɛ fiɲɛ bɔda d'aw ma parce que ni sariyaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n y'o de f'i ye n ko juge se ka mɔgɔ ɲangi n'a min i sinsin sariya bere dɔ kan bon o y'a sufuru d'aw ma article joli b'a kɔnɔ parce que kɔrɔlen tun ye 500 et quelques articles mais sisan a bɛ taa fo 1000 ni kɔ c'est que dire que u ye bɛɛ ta en compte c'est à dire que gulokiba dɔrɔn de donna juge kan na tuguni min b'a to n'u bɛ se ka lafiya parce que n bɛ taa ɲini a tɛ yen a bɛ yen sisan a bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ne ni Yatara ni Ismaël an ka différence ye jumɛn ye an bɛɛ ye kalan kelen kɛ o de ma ko juriste voilà économiste ani fɛn bɛɛ ye kalan kelen kɛ bɛɛ b'a dɔn je suis fier de parce que n ye innovation fɔ n kelen tun bɛ se k'a bɛɛ fɔ mais n ye dɔw bila j'ai vu que c'est des gens u bɛ actualité suit u b'a kalan wa ni bɛɛ kelen kelen kɛra ten a bɛ baara nɔgɔya an bolo ni jɛmukan caman bɛ ka kalan nɔfɛ mais ni nin bi tɛmɛna bon an silamɛ dɔw ko kuranɛ kan ka yangali kunna code pénal ni code pénal a kan ka i ka li senkɔrɔ ni wulila sɔgɔma i sen bɛ to la i b'a bɔ i bɛ dɔ kala la o de y'a ɲuman ye n bɛ yɔrɔ dɔ la tile parce que yan fana bɛ komi kalanso Ismaël ye min fɔ médiation pénale fɛn kura tɛ a tun bɛ kɔrɔlen kɔnɔ fɛn ɲumanba de don parce que substitut ani procureur de la république olu ka baarakɛminɛ de don ale de y'a fɔ ale de Yatara olu ka baarakɛminɛ de don c'est à dire que sisan ni mɔgɔ dɔ ye dɔ ka téléphone suɲɛ téléphone valeur ye 7500 1500 n y'a ye a kɛra u y'a minɛ k'a ye suɲɛni kɛ u nana di juge ma PV nana PV bɛ kalan juge b'a lajɛ procureur ou bien substitut b'a lajɛ ah i ye nin suɲɛ muso ka mago b'a ka téléphone na a somɔgɔw b'a sɔrɔ olu bɛ u b'a fɔ an b'a sara olu b'a sara
Bon, maintenant, ça va faire ça va de dimanche. Soit il juger, soit il y a une médiation pénale qui est en yonté. Pour que le secrétaire diriger, ou bien avoir dit mon gouvernement a fait tout le monde. Mais maintenant, crime tala. On a refait un gros femme. Crime tala. C'est-à-dire qu'il y a un gros ou bien bilan d'émission fitnoka, ou bien attouchement pédophilie, il y a un gros tala. Chouani, escroquerie, dans la tienne, ou le bédo kono. Bon, médiation, ni ma sauf en natukoni. Savana fanabe, namata kirila. Médiation m'a passé. Et puis, kirila. Ni ma kiriso. Faire un boulot tout n'a pas fait au classement sans suite. Au classement sans suite, il y a une infraction qui a été faite. Il y a une infraction qui a été faite. Il y a une infraction qui a été faite. Avec code courant, voilà. Il s'est fait que fait un autre là. Chantage flané. Il y a un frère de sang. Il y a un frère de sang qui est là. Wardia sur le bafo. Mal à chanter. Ou bien mettre la métier la malheur. Ou bien mettre un kila. Follow to first of all, but code courant chantage. Et dimanche, vous avez menace morbide. Mais ça, vous menace et chantage. Enlèvement fanabé, terrorisme sraka. Comme vous séquestrez, vous avez coulé. C'est pas quoi de tout. Il m'a dit, l'amnété. Où est le manaco, Borla, Kunaka, Latunu. Il y a ça, Soso. Ou à détention, Fana, Mogome Mara, Kasola, policier, ni gendarmerie là. Wakati demando, les flas. Ou bien que les sabana procureur vous dit ni te manoka ça qui a tibla ça dit colosse ni taratu ni juge ni vol l'été ou bien il y a de confiance que il va blagata kaso bala ou de mon placement il va placer kata kaso là quand ça va ça qui a boka juger donc te manadro avec détention illégale ou bien détention arbitraire bon maintenant juge d'instruction fera fait ça woro de balle bloquer enquête ça c'est pas nous d'affaires avec ordonnance qui a demandé de quoi faire quand on a comme wakati de la salon comme maintenant à faire quoi ça nous bla ko enquête ma foira à wakati de la cour de la justice à Kessikaso bon maintenant nous on a kera au caloro sans woro juste bon maintenant nous on comme la cour de la justice là ni qu'on a 6 ans ni qu'on a 10 ans il est sans flamme que ou bien sans woro de boulot là ou bien très beaucoup de condamnation là bon on va juger à deux mois à fléquenema ah on sera ça on regarde et à clama et ben on sera en a ça n'en est pas bon bon berka no franc on va ko jeya procédure pénale pour habitat au chantier là bon on beaucoup on a photo trahison janfa voilà mo ko ndegele mo la janfa on est tout là évita kasola janfa là on connaît mon nom. Non, à mon logo pour trahison. Pour trahison, oui. Voilà. C'est que Janfa, en Benafani, Janfa, c'est que Atlantique. Ou alors on a beau tout connu. Cody, on a fait arrêter. Ah, d'accord. Ni on a beau qu'on fera la guerre. Alors, c'est ça. Association, un parti politique, ou bien demander comme un marché. Avec ça, le gouvernement va rejeter ou bien va autoriser. Bon, on a rejeté là, ni en tête de la fin, on a gagné ça, il faut la mettre en position légitime. Mais c'est ça, après à la loi, il faut que nous fassions. On fait un géré, on fait un article. L'article de Kacha, il faut article qui m'a sauvé le col là. Au bout de faux. Ça dit que les marchés nous, nous avons croché là. Bon, peine de mort, il faut que le moratoire là, mène à teke, ni zé, ni code, ni condamné là, qui fusille, qui doit, qui fusille. Au fond, c'est que c'est donc là, c'est savoir mon fara. Avec condamnation, on a que ça fara quoi condamné farali avec farali de confort. Il t'a de marfa de la taille qui tire. Qui fusille. Au fond, on a absolument parce que c'est un problème à Borabéaï, au Carafole, par plateau de la Mokera. Bon, bon, on a béni il faut. Bon, maintenant, les francs, Kanin Kala. Kadon, Ambepseka Koko. On peut se faire faire comment mon méga co-débatteur ou fou. Nous formation là, il y a faire maîtriser la cinéma, ne m'y pas baraquer fana. Ne pas qu'on ne boulot parce que ne pas pratiquer tout. Bon, nous n'avons pas qu'on espionnage. T'as le bon on a tout. Ah, c'est il doit te faire mina. Avec comme une Afrique donc le mois là. Bon, nous avons terminé là, à Bamanaga, à Pokagé. Nous avons bien connu. Nous avons brassé les retours qu'il faut. Voilà. Au mieux, avec comme une GPS, ou t'as moto là, c'est ça. À Marina, t'as Aurore.
parce que an m'a kɛ an b'a fɔ ma contrôle judiciaire u b'a fɔ juma o juma i kana registre signer ni passeport b'i bolo n'a ka jugu i ka passeport bɛ minɛ i bɛ kɔlɔsi juge fɛ i bɛ to ka taa i bɛna signer bon fana ka comportement bɛ lajɛ o kɔnɔ o fana bɛ taa don juge de détention kɔnɔ n'i comporté ka ɲa a bɛ fɔ nin ye mɔgɔ ɲɛnama ye a bɛ sigida ɲuman na depuis a ye nin kɛ a kɛra fili ye o bɛ se ka ko nɔgɔya bon n'i condamné fana tuguni prison kɔnɔ aw bɛɛ fana comportement de bɛ lajɛ olu bɛɛ fana bɛ don ani ne compte hali i taatɔ kaso la a bɛ fɔ i ye ko sɛgɛsɛgɛli kɛra i ka sigida la a fɔra k'i ye mɔgɔ ɲɛnama ye nin fili y'i sɔrɔ ou bien depuis i bɛ i ka sigida la i ka ko ma de ka se polisi la a ma de ka se gendarmerie la olu fana bɛ se ka fara i ta kan bon n nana ka n'o lajɛ sisan loi fana taara ka taa ko loi sur le genre bon n'i wulila ka bɔ yan n'i ma nin fɔ mɔgɔw bɛna fɔ ko fɛn na parce que n ka fanga y'o ye n y'o o fana kalan kɛ an bɛ mɔgɔ VBG n'i nana lajɛ fɔlɔ an tun bɛ denw di furu la diyagoya bon an ka sariya sɛbɛn kɔnɔ code de personne et la famille o ko ka den di san 16 denmuso ni cɛ ma dɔn ko ka di san 18 bon a bɛ nin code fana kɔnɔ ko mariage forcé n'i yera la i bɛ taa kaso la awɔ n'i yera k'i den di furu la n'a ma san 10 yɛrɛ jagoya furu ouais i nɔ bɛ minɛ fɔlɔ a tun bɛ fɔ k'a tɛ yen an nana sisan tuguni mutilation génitale n'a fɔ ma ko des pratiques néfastes o fana b'a kɔnɔ o fana kan ka jateminɛ a b'a kalan a b'a développer a b'a ye parce que a bɛna mɔgɔw dabali ban caman don a kɔnɔ fana k'a kalan a b'a fɔ nin bɛ ka min fɔ est ce que tiɲɛ de don a bɛ se ka taa code kɔnɔ a b'a ye adultère o tuma ka code kɔrɔlen kɔnɔ ale fana renforcer la c'est à dire que k'i to furu dɔ la ka ɲɛbɔ furu dɔ fɛ cɛ i n'a polygamie k'a fɔ n bɛ dan muso kelen ma e k'o ta i k'i den ka taa dɔ silamɛ furusiri k'o dogo bon fɔlɔ silamɛ furusiri tun b'a don ba la sisan donna ba la ani mairie bɛɛ ye kelen ye c'est à dire que n'i taara mairie la i bɛ ɲininka nin furu fɔlɔ wa nin furu fɔlɔ don n bɛ dan muso kelen ma o ye bɔlen o maintenant i bɛ fɛ ka muso filanan ta i b'i muso de wele k'a sigi a bɛ régime yɛlɛma i muso fɔlɔ o y'a sɔrɔ e ko k'i bɛ dan kelen ma mairie la i ko misiri la i bɛ dan kelen ma donc kɔrɔ i k'i den i muso fɔlɔ kɔfɛ ka taa ka papier ta voilà i n'a fɔ retarala ninnu ni baaralakaw b'a kɛ ani bozo caman b'olu kɛ olu ka baara dɔ ka taa a ka pièce i bɛ mairie ta kalan a bɛ fɔ ko den de t'a la o polygamie i b'a ta fo 4 silamɛya y'a fɔ sariya yɛrɛ y'a fɔ dɔ fana bɛ yen ko bigamie o fana tun bɛ o code kɔnɔ sisan o fana renforcer la o ye jumɛn ye muso e ni cɛ bɛ furusa la furu ma sa fɔlɔ ka taa don furu wɛrɛ la bon bɛɛ ye risque de mɔgɔw t'o de c'est-à-dire n y'a fɔ an ni sara de bɛ tagama la ɲɔgɔn fɛ a esclavage ta fɔ o ye juguman ye o y'an ka société kɔnɔ ye c'est-à-dire que ni loi fana bɛ ta environnement de bɛ lajɛ a bɛ bɛn ou bien a tɛ bɛn an ka laadala ko de tun don mais ni mɔgɔnin bɛ bɔ a la mɔgɔnin bɛ karaba mɔgɔw bɛ faga la mɔgɔw bolo bɛ tigɛ ko parce que ko e ka jɔn de don an dun ma sɔn finman ni jɛman ka kɛlɛ ma n'an b'a f'o ma ko fɛn comment on appelle racisme bon o kɔnɔ sisan kɔni esclavage b'a kɔnɔ o k'i kɔlɔsi migration n ye wagatinin kɛ o fɛn fana na ka taa wari minɛ mɔgɔw la k'u den ka t'u bila ji kan c'est à dire que génocide de don crime de don bon sisan fana dun bɛ code kɔnɔ o migration irrégulière a ka dabila mɔgɔ ka taa sira ɲuman fɛ parce que i taatɔ fɛn ɲini il faut pas que i ka faga o la wa dɔw fana bɛ wari de sɔrɔ o la trafic d'organes humains fana bɛ yen o kɔni n b'o f'i ye dusukun bɛ feere rɛn bɛ feere a bɛ bɔ ka feere a ma mɛn commune kɔnɔ kaburudon na ka taa kaburu wɔgɔbɛ ka taa organe bɔ o minɛna k'o video kɛ bɛɛ y'o ye o balani filɛ an ka fɛnw na ka tila tuguni lampadaire minnu bɛ kaburudon da la ka taa k'o bɔ bɛɛ ɲɛna sufɛ kaburudon ka taa sonyani kɛ mɔgɔ adamadenw ja gɛlɛyara quoi bon ni sariya sen ninnu kan ka na de ka nin bɛɛ ban bon o de kama juge dɔkɛba de donna an kan na an kan ka a ɲɛɲini k'a dɔn population Ismaël ninnu mana bɔ nin débat fana na u ka continuer sensibilisation fɛ parti politique la o association na ONG la bɛɛ ka kalan la hali diinɛ mɔgɔ bɛɛ ka wuli bɛɛ k'a ɲɛfɔ parce que bi fɛn caman kɔlɔlɔ fɔ a kɔnɔ n y'o de f'i ye hali code kɔrɔlen ni san 23 don dɔw bɛ yen u ma kalan yɛrɛ kuma bɛ k'a dayɛlɛ mais o kɔni b'a mɛn parce que a bɛɛ définilen de b'a kɔnɔ sara tɛ nkalon ye wa i tɛ se k'i dun ko kɛ sariya kan n'i y'a kɛ i sara ɲɔgɔn dɔ b'i fɛ o y'a fɔ par rapport à détention a ye min fɔ parquet a c'est réassigé c'est indivisible procureur fo dugu ma fo ministre sanfɛ a bɛɛ n'a ka chef
o kɔrɔ tɛ ko ministre bɛ se k'a sago kɛ procureur la ou bien procureur bɛ se k'a sago kɛ substitut la o kɔrɔ t'o ye on dit la plume la parole est libre n'i ma sɔn i ka robe b'i la audience la i bɛ se ka imposer o bɛɛ ye dayɛlɛ sira de ka taa min bɛ tila ka fara o kan k'o renforcer ni détention collège kan ka sigi n'o ka kuma mandat kan parce que mandat fana ye 3 ye mandat de dépôt mandat de recherche ani mandat de d'amener bon o bɛɛ fana bɛ juge kelen de bolo n'a kuma ko juge d'instruction ale de b'o bɔ k'o di bon n'a fɔra ko o bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ o fɛ n'a ma fili parce que hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila bon fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ n'i bɛ ji min i bɛ fili cour d'appel la n ko juge bɛ tigɛ ni mɔgɔ 3 de président a n'a ka conseiller n'a ma ko collégialité bon o de kan ka kɛ n ka tribunal de grande instance bɛɛ la mais problème ye min ye ressourcement tɛ Mali bɛɛ a mɔgɔ hakɛ tɛ magistrat ye 500 ani 513 magistrat Mali bɛɛ 13 et population ye joli an bɛ 23 millions voilà a fɔra magistrat kelen 10 000 personnes a ka ca o de lanteur ninnu tribunal fana kan ka caya u kan ka gɛrɛ n'a fɔra commune 1 bɛɛ belebele tribunal kelen don nata la olu bɛ fɛ pour d'appel kan ka wara pour que ka gɛrɛ mɔgɔw la bon n'i ye nin bɛɛ lajɛ an ka ɲininka sariya dɔn dɔrɔn a banna. mais a ye kuma dɔ fɔ quoi a ko mɔgɔ 3 procureur ka fara mɔgɔ 2 kan ko souvent n'u kiiri bɛ cɛ ne ko mais est ce que a mɔgɔ 3 k'a fara si hakilina bɛ a bɛ se ka dɔ to ka danfara bɔ ani ɲɔgɔn cɛ la question est bien posée hein. Voilà. non i b'a dɔn magistrat n y'o de fɔ bɛɛ ye magistrat ye mais bɛɛ tɛ juge ye voilà mais an ka plan de carrière la an bɛɛ bɛ se ka kɛ procureur ye an bɛɛ bɛ se ka kɛ juge ye an bɛɛ bɛ se ka kɛ juge d'instruction ye tribunal de travail fana bɛ juge de bɛ yen tribunal de commerce bɛ yen juge de bɛ yen tribunal sisan an ka statut de la magistrature fɔlɔ ordre tun ye 2 de l'ordre judiciaire et l'ordre administratif mais an ka o sariya kura in fana kɔnɔ état fana bɛ fɔ o la ministère bɛ fɔ o la parce que texte fɛn bɛ ka bɔ sariya kan a texte fana bɛnnen b'a ma sisan u ye ordre wɛrɛ fara kan ko ordre de compte ordre de compte fana sisan a kɛra 3 ye ça veut dire que bɛɛ k'o bila a kunna il y a 3 ordres maintenant selon an ka statut bon n'i y'o fana lajɛ tuguni olu an ka tribunal comment on appelle cour suprême cour de compte fana bɛ yen o bɛna dayɛlɛ ka fɛ bon maintenant sisan an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u si sera a ma n'u ye jate kalan de kɛ finance ni gestion de kɛ olu bɛ se ka concours de la magistrature kɛ c'est à dire que a ma fɔ dɔrɔn ko mɔgɔ min ye droit kɛ fɔlɔ olu dɔrɔn de tun b'a kɛ licence bɛ se ka taa minnu fana ye économie ni gestion ni kɛ o fana bɛ se ka taa concours kɛ olu bɛ se ka taa comme des juges au niveau des cours de compte. ok voilà bon ça bɛ se ka comme concours bɛ section de compte cour de compte ye bon ka tila ka kɛ ordre yɛrɛ ye ka tila ka don loi kɔnɔ c'est à dire que fanga b'a la bon maintenant fɔlɔ o tun bɛ concours kɛ ka dan san 40 e tɛ concours kɛ sisan a bɛ se ka taa fo 43 ans. san 43. voilà c'est à dire que sariya kelen-kelen bɛɛ kan ka dɔn maliyɛn bɛɛ fɛ bon a ye min fɔ juge mana fara ɲɔgɔn kan juge tɛ juge ye mais gradu bɛ yen nɔ gradu bɛ yen nɔ sisan ne ye procureur ye sini mutation wɛrɛ mana kɛ ne bɛ se ka taa kɛ président de tribunal ye ou bien juge au siège ye n ye kiiri tigɛ bon sisan n'aw juge 3 de sigira c'est à dire que mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si peser pour que a kɛra 3 ye ni anw 3 ma bɛn n'an ma bɛn an 3 ye bɛn n'a kan ne ko n ko bon n ko k'a tigi bila e fana ko non ko k'a minɛ e fana ka tuguni ko non ko k'a bila an b'a sama bɛɛ bɛna n'i ka argument ye sisan a bɛ fɔ aw 3 ni ɲɔgɔn cɛ anw 2 de bɛnna ko k'a bila a bɛ taa an ka côté la hali cour d'assises la u t'u retiré ka taa wa u bɛ t'u sigi ani conseil ka baro k'a ɲɛfɔ assesseur ninnu u bɛ voté kɛ tuma dɔw la c'est à dire que n'i taatɔ kaso la dɔrɔn solution de tɛ yen quoi. n'i taatɔ kaso la solution yɛrɛ de tɛ yen. c'est à dire que i kan ka taa kaso bɛ justifié de bon sisan ko kaso ko ka fara i man ka taa a kɛra ka mɔgɔw ja fɛn de gɛlɛya pour que au moins u kana sariya sɔsɔ mais ne yɛrɛ ko y'a nɔgɔya ne ye téléphone san i ta kaso la sa téléphone san bɛ ban. d'accord ok. ok
Ok. Abdallah, i bɔra ka Musa Gino lamɛn sisan e yɛrɛ fɛnɛ ka yeta la o ni ko kura minnu donna ni code kura ninnu kɔnɔna na a bɛna juge ka baara nɔgɔya ou a bɛna a gɛlɛya de? Juge dɔrɔn ka baara nɔgɔyali tɛ a bɛ même citoyen fana a b'u ka baara nɔgɔya ni a y'a ɲini k'a dɔn n'a y'a ɲini k'a dɔn mais n'a ma ɲini k'a dɔn a b'a ka baara kɛ donc je crois que parce que justice ye fɛn min ye aujourd'hui c'est un peu le mal aimé des citoyens. Amadu mɔgɔ si i nɔ ka minɛ na ni yɛrɛ fana y'a fɔ cogo min convocation yɛrɛ di ma marqué na i tuma dɔ n'i ma dɔw b'a fɔ i kana taa ka sɔrɔ i ma terrain préparé i bɛ wuli dɔnbagaw wuli ni fɛnw la parce que i dalen tɛ ko la parce que hali n'i yɛrɛ b'a dɔn ko tu es en bon droit mais i dalen t'a la parce que i yɛrɛ fɛ n'i taara a bɛ laban kasolata in la a préjugé bɛ yen déjà quoi et comme l'a dit Albert Einstein il est plus facile de dématérialiser un atome qu'un préjugé donc problème de vie non mais yɛlɛmali kura saba fara kan rapidement o ye mun ye ça c'est très important an politique mɔgɔw an bɛ boli ka taa assemblée k'an yɛrɛ kɛ député ko immunité donc pour que an ye ko minnu kɛ ka ban ko n'an nɔ minɛ o banna ka ban. Ah bon? O immunité côté on. Donc o yera o bɛ fɛn kɔrɔ voilà donc ka ti diyagoya don député la ka pour que i ko min b'i nɔfɛ o ka ban i ka san 5 kɔnɔ député la i yɛrɛ se ka solution sɔrɔ a la o immunité ko o banna ka ban. Donc n'i ye député de ye kojugu kɛ. i kun dɔ i bɛ to ka taa sariya ko voté ka taa assemblée la k'i ka baara ye min assemblée i bɛ to ka mais k'a fɔ k'i t'i nɔ dogo sariya kɔfɛ o tɛ yen nɔ tugun. A dɔ wɛrɛ bɛ yen mun ye yarɔ nin bɛɛ ma dabɔ anw citoyens dɔrɔn kama les acteurs de justice olu fana niyɔrɔ b'a la ni o fana ye fɛn kɛ min ma bɛn a kɛ hali constitution kura la a b'a la d'habitude constitution kura la constitution kɔrɔlen na normalement c'est les magistrats seulement qui pouvaient servir le conseil supérieur de la magistrature. Aujourd'hui un citoyen quand il n'est pas content de la justice du jugement rendu tu peux toi-même directement saisir le conseil supérieur de la magistrature ni kɛra nin yɔrɔ la ma bɛn donc a dɛgɛlen citoyen lambda fana ka conseil supérieur de la magistrature saisir sisan nɔ o de y'a kɛ nin loi kura in fana sa comme ça une population gansan i ka kiiri dɔ tigɛra a ma diya i ye donc min ye kiiritigɛlaw ka sonba ye u ka min ka lafasatɔ i bɛ se ka taa i dama kasi constitution kura la a b'a la alors fɔlɔ la uniquement magistrat dɔrɔn de tun bɛ se ka conseil supérieur de la magistrature saisir mais aujourd'hui même les citoyens lambda kiiri tigɛra a ma diya i ye i yɛrɛ fɛ a ma k'a kɛcogo la tu peux saisir le conseil supérieur de la magistrature maintenant a sanction qui est conseiller de la magistrature? Le président de la République et le président du conseil supérieur de la magistrature. K'ale ti se ka voilà samo san mɔgɔ hakɛ dɔ de b'a kɔnɔ na n'a mɔgɔ hakɛ dɔ aujourd'hui constitution kura la société civile fana représenter le conseil supérieur de la magistrature la fɔlɔ uniquement magistrat dɔrɔn de tun bɛ siéger conseil supérieur de la magistrature la mais aujourd'hui avec la nouvelle constitution a délai la société civile fana ye donc société civile fana fait partie du conseil supérieur de la magistrature donc a jira k'a fɔ les secteurs de la justice n'u fana ye fɛn kɛ min ma bɛn a établi la o fana bɛ se ka ɲangi donc a bɛɛ b'i nɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔna na donc nin kɔni a nana a ɲɛna mais a nana bɛɛ kama an ka ɲini min y'an ka problème ye an ka ɲini an ka dɔw de ka gɛlɛn maliyɛn bɛɛ ka problème les Maliens n'aiment pas lire les Maliens veulent toujours que l'information kana ale fɛ mais ale kana taa information ɲini donc an ka ɲini fɛn an ka information ɲini a b'an tanga ko caman ma a bɛ an yɛrɛ lafiya o la ko si tɛna dabiri yɛrɛ da la. D'accord. Ok Abdallah. Abdallah Ismaël Sage donc e fɛnɛ i bolo i ka yeta la ni fɛn kura minnu filɛ na a bɛna juge ka baara nɔgɔya ou bien a bɛna dɔ de fara gɛlɛya ka bolo? Bon Mali furadama i b'a ye sariya fɛn fɛn bɛ ta Mali kɔnɔ a bɛɛ ka ɲi mais mɔgɔ minnu b'a appliquer problème b'olu de la parce que hali ni an ka kulo bɛ kiiri kan an bɛ kulo kiiri la ka kuru kiiri la parce que maa dɔ a bɛɛ tɛ mais a maa dɔ b'u cɛ la minnu yɛrɛ ɔrɔbu finman b'u kana walima bilenman b'u kana u t'a importance n'a nafa yɛrɛ dɔn anw yɛrɛ bolo parce que an b'o fɔ ka da mun kan i bɛ taa sɔrɔ tribunal la ko dɔw bɛ k'i la mais i bɛ t'i ma kasi jɔn ye o problème bɛ yen parce que n t'a dɔn n'a sɔrɔ ni inspection b'u bolo ni kiiritigɛla ye ko kɛ n'a ma bɛn n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ se ka a ɲagi o kɔnɔ n t'a dɔn n'o bɛ Mali kɔnɔ ni Guinée bɛ se ka tila k'i da mɔgɔw la. mais innovation la a t'a kɔnɔ wa? fɛn na bon ne m'o bon inspection bɛ yen mais k'a fɔ ko kiiritigɛla ye ko dɔ k'i la et que i bɛ t'i ma kasi o kiiritigɛla minnu ka conseil supérieur de la magistrature ye n'i ma compter ka jugement na
un citoyen peut directement saisir le Conseil supérieur de la magistrature. D'accord, donc tu parles en tant que citoyen et quand voilà, donc maintenant à Flana bon na mun fɔ a da mɔgɔw la minnu bɛ u yɛrɛ politicien minnu walima mɔgɔ dɔw ka député ɲini ka t'u dogo assemblée kɔnɔ halisa u kana se ka wele kiri la ka se k'u ka ko kɛ o banna parce que hali ni an ka constitution yɛrɛ jateminɛ fɔlɔ b'o kɔnɔ o banna n'i ye ko kɛ sa en tant que député i bɛ wele ka t'i bila kiri ɲɛma donc i n'anw bɛɛ kɛra kelen sisan donc fɔlɔ mɔgɔw kun ja kun ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ u kun bɛ o briefing ta ka da o yɛrɛ kan donc o y'a dɔ ye mais nin bɛɛ la n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ hali bi ne bɛ n sinsin yɔrɔ min kan kosɛbɛ o ye magistrat de ye magistrat k'a dɔn k'a fɔ o bɛ komi i n'a fɔ ala dugukolo sanfɛ o kɛlen mɔgɔ min bɛ se k'i ka liberté minɛ i la seconde kelen kɔnɔ o tɛ mɔgɔ den ye dɛ o de la ne bɛ mɔgɔ dɔw mɛn ko n tɛ sira magistrat ye magistrat bɛ tan b'a fɔ n'i t'a dɔn parce que mɔgɔ minnu don puissance min b'u la parce que hakɛto bɛ kuma kɔrɔ kuma na fɔcogo don c'est à dire u bɛ komi n'a fɔ ala de dugukolo sanfɛ parce que mɔgɔ bɛ se k'i ka liberté minɛ la sira o ye quoi et puis i k'o ka baara taabolo i k'o ɲini k'o dɔn o de la a bɛ fɔ ko ni kiiri bɛ tigɛ tribunal la ko i ka taa lajɛ parce que kiiri kɔnɔna la e tɛ se ka taa fɔ ko n kun tɛ nin dɔn walima a y'a kɛ ala kama a kan to yen non sariya ye mun fɔ a ka kuma bɛɛ la a bɛ insister o de kan sariya ye mun fɔ baara bɛ kɛ n'o de gafe kɔnɔna ne ni Guino n teri don ne ye nin kɛ n ka dossier taara bila Guino fɛ donc ko tɛ na bɔ a la parce que nin relation b'a ni ɲɔgɔn cɛ maintenant ni Guino taara ni o ye o kɔrɔ a ye serment fɛ a y'o violer a y'o sɔsɔ parce que mun bɛ sariya kɔnɔna la ale bɛ baara kɛ n'o de ye donc n'a baara fɛnɛ kɛ n'o ye ne mana k'ale ɲagata k'a fɔ nin dɔnnibagaba in bɛ n'a cɛ a ye n kɛ tan tɔ munna non donc sariya kolo ka gɛlɛn donc o la an b'a fɔ an ka kiiri tigilamɔgɔ minnu bɛ yen a fɔlɔ u bilala baara min na u k'a dɔn k'a fɔ conséquence ba de b'a la u yɛrɛ ka adamadenya kɔnɔ donc ka kiiri tigɛ sariya kɔnɔ parce que adamaden k'a ka liberté minɛ a la fɛn belebele de don o la mɔgɔ tali kaso la gɛlɛya dan don halisa i ka se ka taa kaso la mais an nana mun ye Mali kɔnɔ i ka taa kaso la a ka nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ procureur bolo a bogole an k'o kelen fɔ dɛ a ka nɔgɔn u bolo kosɛbɛ i taara dɔrɔn mana bon donc an bɛ mun fɔ sisan ni ko mun nalen filɛ nin k'a fɔ ko maa saba ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ n'a sɔrɔ n'i kɛra ka taa walima n'i mana ka taa vraiment an b'aw fɔ ko ye tare mais a tare mais yɔrɔ ye jumɛn minnu bɛna bila la an ka démoralité ka k'u kunna a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ma k'a dɔn k'a fɔ est ce que u n'a place in na kan wa o de b'an jɛ Mali kɔnɔ parce que mɔgɔ n'i taara ka bila fɛn na a ka dɔn i yɛrɛ mɔgɔ façon jumɛn a bɛ sɔn mun ma a tɛ sɔn mun ma n t'a dɔn ni kuma in bɛ ka faamu parce que maa saba aw saba bilalen filɛ nin kiiri kɔnɔ sisan n'a y'a sɔrɔ e dɔnnen don k'a dɔn k'a fɔ nin kɛra cogo cogo wari ka di nin ye dɛ ale ni fila cɛ bɛ cogo di walima u mɔgɔ fila la ale a teri dɔ bɛ na walima a bɛ se ka influence kɛ dɔ la wa parce que normalement u ka sariya kɔnɔ o mana ka kɛ hali n'a sɔrɔ ni wari de jugement ou procureur i da tɛ se k'a fɔ k'i y'a di. donc wari bɛ di jugement de. bɔgɔli kana n don ko la. kuma de wa ko bɛ yan. bon n fana kuma de kɛ exemple. donc voilà ok d'accord. misali de o la n ko baara ka kɛ ni hakɛ de moralité. merci voilà n y'a fɔ. procureur bɛ ɲɛkɔrɔ. d'accord yala n'an don ko la. d'accord ok. n bɔra kuma kɔnɔ. d'accord ok donc Mayiga k'a fɔ WhatsApp mɔgɔw kuma dɔ o caman perelen don ka ɲininkaliw question mais président ne ta ye mun ye dɛ. aw saba min bɛ yan nin a ko a bɛnna mais est-ce que Sénégal don dɛ est-ce que ni n bɛ misali d'i ma est-ce que ça arrange aussi les avocats. oui avocat huissier notaire a bɛɛ y'an baarakɛɲɔgɔn parce que olu b'an ka actes de authentifier juge de ka baara ka gɛlɛn nin bɛɛ la. u bɛ fɔlɔ ko tare o yɛrɛ ni to avocat dɔ fana sɔrɔ plateau kan o bɛ se ka baara nɔgɔya. non n ye avocat bɛɛ wele. voilà kelen ko ko ale bɛna dossier ye kelen ko non fila ko k'olu bɛ fɔ. voilà donc an tɛ olu sɔrɔ voilà. fɛn kura de don a daminɛ depuis 2017 bon ne yɛrɛ ka chance kɛra min ye ne tun bɛ administration na j'étais conseiller technique au ministère de la promotion de la femme ani fɛn na ministère intégration voilà malien de l'extérieur. Bon, maintenant, atelier nous nous font, on me voulait, ni sénégalais, Sam Tola, a écouté une fond, écoute là-bas, sur les deux codes là, c'était le 2 novembre 2023. Moi, j'étais là avec le député. Bon, au lieu de faire ça, on aura
parce que barakɛminɛ de don an fana bɛ peser ni avocat de n'an fana ye sara sɔrɔ olu fana b'anw lakali e ma avocat kuma o kuma tel article olu bɛ sira de yira o de ye procédure pénale nafa ye parce que ni bɔ sira min fɛ n'i ma bɔ fɔlɔ fɔ a ye sira jɛ c'est à dire que kiiri bɛ tigɛ ni juge de ye kiiri bɛ tigɛ kiiritigɛyɔrɔ la n'o ye tribunal ye appel bɛ k'a la n'i ma bɛn n'a ye ni dusukasi bila i b'a appel kɛ olu de b'o bɛɛ jateminɛ les voies de recours ani réclamation ma jɛn n'a ye sɔrɔ n'a olu bɛɛ b'o kɔnɔ k'a fɔ cogo di sa o baarakɛminɛnw bɛɛ sigilen bɛ ɲɔgɔn na tribunal la mɔgɔ tɛ convoqué ten ne ni Yatara bɛ ɲɔgɔn na ne ka Yatara wele téléphone na n ko Yatara ne bɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la ne ye jɔn ye ne bɛ Yatara convoqué n bɛ taa convocation de tigɛ o bɛ taa d'a ma ani gardiw bɛ taa n'a ma na o bɛ taa ɲini. bon sisan o président convocation don a bɛ tigɛ min est-ce que a tɛ taa tigɛ polisi so a bɛ se ka taa directement. ni fɛn y'i sɔrɔ sisan damakasi sɛbɛn an k'a fɔ bamananw ka faamu sɔtara ɲɔgɔn la plainte i bɛ taa kɛ procureur de fɛ yen. i bɛ polisi ni gendarmerie i b'o bɛɛ ka to yen ka taa directement procureur. i ye bɛn dakɔrɔka ye ko kɛra i ka so ou bien i bɛ Korofina i bɛ taa procureur tribunal la i bɛ taa procureur ka secrétaire la n nana n dama kasi parce que ni Yatara bɛ ɲɔgɔn na a ye mun k'i la a ye n den bugɔ plainte bɛ kɛ ou bien sufɛ a ye n ka kogo ta ka don n kan plainte bɛ kɛ ka don o kan Yatara bɛ ɲininka e bɛ quartier jumɛn na n bɛ Bugasobugu la Bugasobugu policier jumɛn de ka surun o ye 12e arrondissement ye o b'a kɛ enveloppe kɔnɔ ka tampon bilenman k'a la k'a di i yɛrɛ bolo ma i bɛ taa di commissaire ma. i yɛrɛ bolo bɛ taa di. i bɛ taa di commissaire ma n'o y'a sɔrɔ i bananen don i bɛ procuration kɛ olu bɛ se ka taa kuma n'a commissaire fɛ o b'a dayɛlɛ n'o y'a dayɛlɛ o b'a kalan o b'a di a ka chef bureau ma n'an b'a fɔ brigade de recherche ni fɛnw u bɛ sɔrɔ ka i b'a dɔn dɔw sigilen dɔrɔn téléphone bɛ sonné a ye wele bɛ tribunal la i ka soit transmis don parce que e ka intérêt b'a la i bɛ wele i kɛlɛɲɔgɔn bɛ taa ɲini. bon n'o y'a sɔrɔ ni mɔgɔ min don a ye ka gɛlɛn u b'a ɲini fo ka t'u tigɛ da kan n'u tigɛ dara u b'aw lasigi k'aw sɛgɛsɛgɛ ka PV kɛ k'a sɛbɛn k'a ban ka tila k'o PV kelen ani min ye tiɲɛni kɛ k'a don ka sɔrɔ ka taa di procureur ma o de kama i b'u ye polisiw bɛ dugu kɔnɔ yala la u ka mobili kɔnɔ mɔgɔw meletolen b'u kun u bɛ ka taa déferment na ou bien u bɛ ka taa n'u ye tribunal la. bon anw ta à partir de 14h 13h u bɛ nali daminɛ fo wula bon n'o fana nana procureur fana b'a ta k'a lajɛ polisiso commune m'o de dɔn unité d'enquête 7 de bɛ an bolo yen polisiso 4 ani gendarmerie 3 bon e k'a lajɛ olu kelen kelen bɛɛ bɛ PV taa layɛlɛ tile kelen o PV joli ou bien PV duuru sigiyɔrɔma 7 35 tile kelen an juge procureur b'a kila ɲɔgɔn ta ale yɛrɛ bɛ dɔ ta o y'a sɔrɔ kɛlen ka yɔrɔ fa minɛti b'u la u bɛ ladon an kan kelen kelen a bɛ fɔ de ma déferment devant le juge an b'u lamɛn a karisa i nominɛnen don k'i ye sɔrɔ et puis polisi de qualification kɛ polisi bɛ fɛn de ta kumakan voilà kumakan fɛ mais k'a fɔ k'i nominɛnen don ko i ye escroc ye ou bien i ye abus de confiance juge de b'o da i kɔ la o de kama Ismaël bɛ k'a fɔ ko fanga bɛ juge la o de b'a qualifié ka sɔrɔ k'a fɔ min bila ka taa kiiri la ou bien bɛ médiation k'aw cɛ nin ma se kaso la d'o ma ou bien n b'a classé sans suite o classement fana kalo 3 bon ɲɛ b'a la texte kɔnɔ ko kalo 3 sur kalo 6 de tun b'i bolo ni a fɔra ko a classé la sans suite e tɛ se ka a tigi nɔ minɛ tuguni fo kalo 6 ka dafa i bɛ se ka taa plainte wɛrɛ kɛ o plainte kelen tɛ se ka kɛ bon maintenant tuguni sariya la i minɛna suɲɛni na bi i nana juge ɲɛkɔrɔ a ye san 2 d'i ma k'i taa kaso la kalo 6 d'i ma k'a juru don i la ko parce que k'i ye denmisɛnnin ye i ka bɔ la de ka taa suɲɛni kelen ka tila ka segin ka na voilà récidive ka segin a kan tuguni sara ko ka san 5 d'i ma n'o yɛrɛ tɛ don a la san 5 c'est à dire k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛlen don k'a da a y'a fɔ cogo min na n kana bɔ n ka ligne kɔnɔ ale ye min fɔ inspection bɛ yen juge de labilalen t'a yɛrɛ ma dɛ olu de bɛ taa contrôle kɛ an juge kelen-kelenna bɛɛ kan i ye kiiri tigɛ tugun halisa ne ye min classé sans suite n b'a motivé n'u nana la papier lajɛ pour que i ye nin kɛ classement ye pour que i ye médiation kɛ nin na k'a sɔrɔ fagali de don or sariya dun ko ko crime t'a la ou bien
corruption bɛ b'a fɔ juge bɛ ka so de juge bɛ tribunal la don e de bɛ taa édition diyara i ye fɛn dɔ di a fɔra k'a kana kɛ mais juge fana i k'a fɔ ko nani nin bɛ nin kɛ i ka serment sɔsɔ wa Mali juge bɛ kɛ bɛ ten mais ko wɛrɛ bɛ se ka don a la o ye débat wɛrɛ b'a ko parce que i yɛrɛ ye juge ye dès ka processus ne école ma fo kana se juge ma bɛɛ bɛ n dɔn bon o fana n'a tagabolo de don mais ka personnalité fana bɛ yen anw de ye grève kɛ 100 jours ka population sɛgɛn n ko ka dɔ fara an sara kan o la fɛn caman bɛ bɔ a la a juge bila condition na o kɛra bon o de kama sisan mandaw ka ca a bɛ ka kuma wɛrɛ mɛn a la imaginez-vous fɔlɔ tɛ o anw tɛ juge yɛrɛ ye kuma na ne ye san 10 kɛ administration na mais ne ko mɔgɔ ma juge ko i tɛ juge ye olu bolo dɔrɔn min minɛ k'i don ka bɛn na tile san kelen 14 mois moi je suis substitut du procureur mais bɛɛ y'a dɔn ɲinɛ de bɛ commune na i y'o fɔ tuguni ka na k'a fɔ k'i dɔnbaga i ye min fɔ don kelen n bɛ ka yɛlɛ escalier fɛ n terikɛ dɔ ye sama semisi ma a bɛ n dɔn quoi a ye n sama gardien y'a minɛ ka jigin ka taa lasigi ko ne y'a fɔ ko a ko procureur ko dɔ minɛnen bɛ duguma ne ko k'u ka dɔ minɛ ko mun a ko min ka fini san ko n teri de don k'a b'a bolo n ko voilà c'est pour te dire que kulonkɛ yɔrɔ tɛ. merci. sariya mana d'i ma fana k'a fɔ k'i somɔgɔ dɔ la sariya yɛrɛ ko juge n'i yɛrɛ b'a dɔn i somɔgɔ dɔ bɛ fɛn dɔ k'i k'i yɛrɛ bɔ a la o bɛ yen o. voilà e ka bɔ a la c'est à dire que birifini bɛɛ bɛ juge bolo k'a ka baara kɛ ko n bɔra politique ko la i ma dan tɛgɛrɛ fɔ ma sinon baara wɛrɛ t'anw bolo ni droit loi tɛ i y'o fɔ section fɔ bon sisan environnement ani an ka forêt o yiritigɛlaba ninnu ni fɛnw sarakɔ bɛ n ko k'u bɛɛ minɛ ka environnement tiɲɛ ka ji ka produit fɛnw kɛ ji kɔnɔ e yɛrɛ kelen kungo ka bɛɛ ladon kuma na a fɔ ma de crime de délit lié à l'environnement et lié à la forêt au fond jinɔgɔ voilà c'est à dire que a y'a bɛɛ de ta ba la échappatoire tɛ o juge o bɛɛ ka kɛ baara kɛ citoyen fana kelen kelen bɛɛ k'an ka sariya bonya c'est à dire que nin kan ka kɛ an senkɔrɔ fɛn de an b'a lajɛ don o don ka sɔrɔ ka bɔ. Ok. Vraiment, kɔrɔfɔ tɛ de oui. Allez-y. Kɔfɛ mɛ tila WhatsApp. Est-ce que kuma wɛrɛ b'i fɔ ka fara ta ou bien. Non, kuma min bɛ n fɛ ka fara ta kan dɔrɔn n b'a fɛ ka fɔ yɔrɔ dɔ fɔ effectivement an ye mairia kɛ c'est que furusiri ko ninnu yɔrɔ effectivement 16 ans 18 ans mais généralement a bɛ jigin 16 ans jukɔrɔ mais fo autorisation parentale de ka sɔrɔ i bolo. Voilà ni autorisation parentale b'i bolo de i bɛ se ka a fɛn a ye min fɔ silamɛ furusiri fanga effectivement c'est une loi qui a été promulguée mais malgré tout ça il va rester un furusiri papier c'est pas encore reconnu au niveau de l'administration et pourtant ça a été promulgué par IBK donc n'a promulgué sa force de loi en 2018 donc normalement ani civil in paye valeur clé. Mais au niveau de l'administration, les gens sont confrontés à ce problème-là. On a d'autres papiers, il y a une personne qui fait on va rejeter, qu'il faut qu'on a civil. Donc, il civil alors que c'est la même chose papier. Alors que normalement, c'est une loi qui a été promulguée, donc c'est à la même valeur que le mandat civil. Mais malheureusement, au niveau de l'administration, les gens sont confrontés à ce problème-là aujourd'hui. Au cas où l'administration c'est une loi qui a été promulguée. Donc, la valeur juridique est civil, la valeur juridique est donc nous avons un papier au cas où on a un sigla mais tant que le c'est mara civil comme tout donc le problème après on a transcrit voilà ni a que ministre là a transcrit mairie là exactement valeur d'ama voilà donc le problème de donc on a photo comme là nous connaissons fait la carte bakeli niko a tsika quel choukeli na mais je crois que on y a demandé on a une bakuru ba forme oui mis en quotidien généralement nous de forme oui c'est ce qui est très important même en quotidien infraction en quotidien ko c'est vraiment rôle ko c'est vraiment mi jamana nyamo fo ko wala nyamo ka fo majuro fana vraiment ka maintenant une chose est d'avoir une bonne loi une chose aussi de l'appliquer de maintenant appliquer libre ou ira boulot pour qu'on faire vraiment appliquer gagner pour que confiance min be justice ni justiciable ni wote ou ka c'est donc on fallait je crois bien que tu as nous fana b'a kɔnɔ hali bi bouclé normalement citoyen i mana ka minɛ ka taa polisiw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ fɔlɔ k'a sɔrɔ avocat tɛ i bolo mɔgɔ min bɛ yen mun bɛ i suit i ka kumakanw ni fɛnw na ka i jɔkɔrɔma tinti mais l'avocat t'i bolo don ayi jamana yɛrɛ ka na ka avocat d'i ma
Donc, c'est-à-dire, si j'ai bien compris, le lieu il blesse ça, ou bien quand tu as policier là, l'avocat de Kagana, il doit faire bien. Ah bon? L'avocat B, avocat Dima, c'est qu'il fait. Mais un fait de Watin de la Obéchara, ni plainte de naviguer comme le body. Anya est bon, c'est un fonka. Il a fait madame na photo. N'est que filmé Kassouri et qu'à la unité, ou alors que Kumakata Kaji Kassouri qu'à la unité. Mais aussi la question. Mais au bas de l'été. À le concert la police, m'a filmé Kato Garavi qu'on a. Policier est mort que commissaire. Ok. Donc, au lieu de fournier, fait mon vraiment Kanaka, Béré Kanaka, comme nous, comme à Kosovo. Nous connaissons beaucoup le mot est à la Kosovo, esclavage. Ah, d'accord. Non, il est parce que Akmuna Mali Chiwatila, parce que à ce moment-là, Akmara Sama, faut il va donc à Bolo, comment WhatsApp, comment à Karambanga, deux Massanini, à Tilamora, à Tassara, à Nara Vagassi, la Gabo français, à Menaka, ou l'Europe, à Kaini. Donc, il va y avoir esclavage. Vraiment, Foucault sera là, quoi. D'accord. Foucault sera là, Kaba. Ok. Comment la va bon, peut-être, on va te dire que pour si la gendarmerie la connaît et mine la ko charia folo mo men folo clé ça va de normal ko kile ni do tourner 48 heures clé ça va la bo du procureur faire sur instruction du procureur mais da faradron sara ki yat kibla donc là tu clé ça va que la soro ma police ma bla gendarme voilà police la do c'est que clé nani clé duru ke o jati fana be damne ni jour ouvrable de parce que c'est ka ben samedi ni raki que les gens depuis samedi dimanche au tala ça dit que enquête le lundi mardi mercredi jeudi vendredi bon que ba dire ko convoqué ko ta tribunal là vendredi ou le police là au sera ngata ba fo ah ni tara duma fo bi mara bon maintenant si ça tout le fanga de le programme ma ko kata visite une opinion que kata yala commissariat là voilà dem se kata 600 kado commissariat là kan tle kata grilla kata do ni galeke e be abuna ane a connu Schwenninger. Bon, il y a un accident de l'estro. Il y a un clé de l'ébé depuis qu'on a changé clé d'année. Voilà, comme ça, il y a un sur ah, procureur, ah bien. Il y a un lébé qui avait l'air caïcono. Vous nous donnez un cabot. Ça dit que tellement bien contrôlé quoi. On va faire quoi, qu'on s'arrête à gueuler, s'arrête à tanier, ni qu'il y ait kata. Ah, il y a une gado. Oui, mais président, avant qu'on l'offre, et Barabad de Kata, Kasobo, si il y a Kata comme ça là, Kata Boron, il y a, ah, bien. Mais après, il y a baillé, vraiment, nous, Makangable, et il y a bouquet, c'est ça. Il va falloir dire un coup là, Bokatassou. Alors, il y a un progrès. On a des policiers, il fait circulation là. Il faut pièces ou ils font pour ce qu'on barate sanction de mais contravention des policiers c'est quoi régler au cas où là l'autre te mettre les temps que les gars kata kalokele là bon maintenant ni franchement ba délit de quai défaut de maîtrise ou défaut de permis défaut de mine et puis c'est kata kasola ou juge de fona au cimetière abara c'est le cas donc ça veut dire que policier est à RMA. Le maire principal seulement. Voilà. Maire oui. Qu'est-ce que tu as information dit? Pour ceux qui ont enquête, quand tu as enquête, enquête. Voilà. Avec du gouvernement. Fais le phénomène à faire. Après, c'est la première relation. Le code de collectivité là, c'est le maire principal officier de police judiciaire. Les autres maires routiers quoi. Voilà. Voilà. Qui est comme le maire principal, au drone officier de police, il a fait communiquer le maire principal. C'est la région du conseil au total. Après, le programme saisi, après, c'est l'enquête qui a été programme. Ça dit que le programme est fait. Information bébé sur le boulot. Ça reste là tout le monde fait un dama. Puis Claude d'aller, ni mieux journaux qu'on a. Na c'est ça la société, c'est quand même n'avait qu'à juridiction non. Allez convoquer lui de la débat là. Quand ça va. Quand on a dit où est le coup qu'on fait, j'ai dit mon bel là, il était où le terrain non. Les informations on a mis on voulait papier que le bédam de maïs sur le tribunal là. Avec une affaire, monsieur avait mon année information. Il voulait la tout dire, il voulait la tani, il dira man. Des fois quand on va faire balekela là,
papier bɛ taa d'a ma don min délai ma dafa o b'a bɔ a ma u b'a fɔ a ye taa prix bɛ bila dɔgɔ wɛrɛ la ni feerela bɛna don min ka sɛbɛn di a ma si c'est régulier a bɛ na tribunal la wa pénalement n'an bɛ code pénal ni fɛn kan la loi pénale est personnelle ne ye sariya sɔsɔ ne den tɛ minɛ place la n fa tɛ minɛ place la ne de don wa o fɔra tuguni ko c'est contradictoire ni nin ye tiɲɛni kɛ fo ne ka ye avocat tɛ se ka ne remplacer fo ne ni n ka avocat de bɛ na bon ni ye tiɲɛni de bɛ infirmer kun ale bɛ se k'a da so a ka avocat bɛ na an b'a fɔ ma les intérêts de la partie civile o fana bɛ dafa bon kiiri wɛrɛ bɛ yen tuguni o ye civil ye luwansew ni furusaw ani contrat voilà olu fana bɛ se ka kɛ olu kɔɔriw fana b'a d'a ma o code civil. dɔw ye ɲininkali dɔ fana kɛ ko kun jumɛn ko mɔgɔ mana minɛ ka datugu ko souvent minnu kan ka taa bɔ a ye par exemple cɛ mana minɛ ka datugu a furumuso min kan ka taa bɔ a ye donc ko o ko ka gɛlɛn tuma dɔw la ou bien muso minɛlen ka datugu a furu cɛ ka taa bɔ a ye kɛ bɔ mun sɔrɔ ka fɔ la. bɛɛ bɛ se ka taa bɔ bɛɛ ye o visite ko droit de visite voilà aw da ye min kɔnta bon komi fɛn bɛɛ b'a tubabukan de don mais i bɛ se k'a fɔ bamanankan na conjugale ye jumɛn ye an b'a ye filimu la yɔrɔ labɛnnen don n'i furulen don i muso bɛna bɔ ye a bɛ a wagatinin k'i bolo ye an fila bɛɛ bɛ so kɔnɔ ye kaso la quoi furulabato bɛ kɛ yen awɔ kaso la o bɛ yan o bɛ bon o t'an ka kaso la sariya la o de fɔlen don mais o kɔni o ma fɔ fɔlɔ fɛ voilà o ye visite fɛn conjugale i b'a ye an b'a ye prison break ni fɛnw na voilà mɔgɔ bɛna bɔ cɛw ye wagatinin bɛ d'u ma u bɛna bɔ muso ye bon maintenant sisan n'i bɛ fɛ ka taa kaso la ka t'i ka mɔgɔ lajɛ i bɛ taa permis de communiquer de ta bon komi a caman kɛ kirimu ye a bɛ taa juge d'instruction fɛ yen ou bien permis de communiquer procureur fana bɛ se ka dɔw si ye n'i y'o ta ka taa n'i y'o yira gardiw la olu b'i ladon i bɛ se ka don n'o ye bon wari tɛ sara a dɔw la wari tɛ sara la i bɛ taa minɛ ten dɔgɔkun 100 ou bien 100 o ye ko wɛrɛ ye bon dɔ fana sisan n'o t'i bolo n'i bɛ ka carte bila i bɛ se ka don c'est visite c'est normal c'est un droit. donc furumuso ni furucɛ ta o bɛ yan sariya la. o bɛ sariya bɛ visite o y'o de ye o. o b'an ta la o mais maintenant est-ce que a yɔrɔ bɛ yan kama. voilà voilà garde prison olu bɛ se k'o ɲɛfɔ aw ye voilà anw ta ye dɔrɔn ka t'u kalifa u la bon min bɛ k'a kɔnɔna na visite fana fɔra ko kɛ dɔrɔn mɔgɔw ni baare tun bɛ se ka fɛn caman nɔgɔya hali juge de détention hali juge de liberté ninnu a diyara olu ye kosɛbɛ. parce que ale n'ale ale ko o de bɛɛ n'i ka baara don. d'accord donc Bakari waati min dira ma ale surunyana an bɛna Fane donc e yɛrɛ fɛ vraiment kumakan b'i bolo puis an bɛ jɛ. n ka kumakan laban bɛ se ka kɛ mun ye hali bi n bɛ n sinsin o yɔrɔ de kan maa minnu bɛna bila a ca la u ka kɛ maa ye ala k'o kɛ maa ladirilenw ye i n'a fɔ u yɛrɛ ka serment b'a fɔ cogo min na parce que guloki m'o kana gulokiba don i m'a ye donc guloki nafa ka bon a ka girin donc a mana ka ta ka di bɛɛ ma. a mana ka taga di bɛɛ ma o de la liburu sabananba dɔ y'a fɔ ko juge kodɔnbali k'i kana k'o ka yɔrɔbu fo i y'a faamu donc o ye fɛn ye fɛn mun vraiment i ka adamadenya o ni i kɔ i bɔkɔlɔ o bɛɛ de bɛ yɔrɔbu in kɔnɔ donc i ka kɛ maa ye n'i bilala ni place la i ka kiiri tigɛ a tɛgɛcogo la dɔwɛrɛ t'o nɔgɔya i bolo gafe min dir'i ma. donc i ka baara kɛ ni gafe e hakilina tɛ se ka baara foyi k'a kɔnɔ n'o tɛ k'a ɲini population yɛrɛ fɛnɛ fɛ an ka gɛrɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw la ni kiiri bɛ tigɛ fɛnɛ i ka mɔgɔ b'a la o i yɛrɛ b'a la o tuma dɔw la ni temps b'i bolo taa kiiri bulon kɔnɔ i ka taa lajɛ kiiri bɛ tigɛ cogo min na parce que fɛn dɔw bɛ taa fɔ a kɔnɔ e yɛrɛ bolo k'a fɔ k'o tɛ kojugu ye mais e bɛ taa sɔrɔ jaja i nɔ kana ka minɛ o la donc i bɛ taa kaso fu kɛ fu donc ni temps b'an bolo an ka taa tribunal la ka taa kiiriw lajɛ hali bi ka dugawu de kɛ Guido ye ka kɛnɛya d'a ma ka courage d'a ma hali bi a bɛ sensibilisation min na ale ka continuer o ye an ka kiiri tigilamɔgɔw caman fɛnɛ bɛ yen n'u invitera aw fɛnɛ fɛ u ka na aw ka plateau sanfɛ ka jamanadenw ka an na kunnafoni parce que fɛn bɛɛ bɛ tubabukan de kɔnɔna na olu de bɛ se ka bayɛlɛma ye tubabukan na an bɛ se k'a faamu sinon a kumaw ka girin dɛ a ma nɔgɔn voilà. Yatara. Bon, mais un coup de voiture il faut qu'on voit les gens. Il y a quelque chose là, il y a quelque chose de pas terminé kalanso do. Que ani d'autres double.
on bɛɛ tɛ taa ɲɔgɔn bolo il y a fait fana fo ka wale ɲɔgɔn dɔn yan baarakɛla bɛɛ fɔ bɛɛ fo ka wale ɲɔgɔn dɔn fɛn kura min don a ɲɛna a bɛ jamana ta ɲɛfɔ donc n y'a fɔ baara o baara n'a mɛnna ka se cogo dɔ la f'i ka yɛlɛma dɔ la pour l'adapter au contexte dans la situation du moment il faut ka bɔ cadre kɔnɔna de la donc an b'an ka magistrat n'an ka juge fo k'o wale ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ ka jira k'a fɔ an bɛɛ ye jamanaden de ye o ka acte posé min bɛ se ka to ani enquête préliminaire unité d'enquête ninnu kɔnɔ o bɛɛ ka acte posé min bɛ se ka to confiance bɛ se ka na population ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo parce qu'il y a un grand fossé toujours entre la population et les unités d'enquête et entre la population et la justice aussi. Donc il faut que le barrage de caquet à long terme, court terme côté, mais à moyen et à long terme, au barrage de pour que vraiment confiance entre la population et la justice et les unités d'enquête. D'accord. Merci beaucoup. Président Guido, mais on l'a comment fracas, c'est-à-dire que le président a promulgué. Bon, est-ce que la kuma bu fɔra nin ye o kɔrɔ ko a bɛna kɛ wa mais munna b'a ko k'a kan ka mun yɛrɛ de kɛ pour que promulgation yɛrɛ mun ye. Bon sariya fɛn fɛn ta assemblée la n'a bɔra tile 15 bɛ président de la République ka signer a bɛ se ka a promulguer n'a bɛ imposer bɛɛ kan hali minnu bɛ burusi kɔnɔ bon nin ye loi code pénal ni fɛnw bon a bɛ se k'a fɔ ko dès que a taara ka ban a bɛ komi c'est en cours. Bon président ka signature mana kala ka promulguer o bɛ fanga don a la o kɔrɔ k'a bɛ se ka daminɛ mais mɔgɔw k'u kɔlɔsi a bɛ se ka hali sini an ka kiriw la ni mɔgɔ dɔw yera a kɔnɔ a bɛ se ka appliquer parce que sɔsɔli bɛna k'a ni fɛnw ɲɔgɔn cɛ o de kama Ismaël ye ɲininkali kɛ ou bien dɔ y'a fɔ k'a fɔ k'aw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye voilà o ye k'o filiw de dilan et ala minnu bɛ muté ka taa tribunal la décret de bɛ taa n'anw ye o i tɛ t'i yɛrɛ ma o ne fana taara y'i yɛrɛ ma ten ka kiri fɛn tigɛ a bɛɛ bɛ se ka annuler o de kama i tɛ se ka mɔgɔ don kaso la ou bɛ se ka mɔgɔ minɛ k'a ye danaya tiɲɛ n'o ye abus de confiance k'a ye mɔgɔ faga ka sɔrɔ sariya a sinsinnen tɛ yɔrɔ dɔ la bon ni nin donna c'est à dire que nin baara de daminɛ nin fɛn kura de y'an bolo an k'an dege a la an ka fɛ ne yɛrɛ nana kɔdi fila bɛɛ ye a kɔdi n y'a fɔ cogo min na a filɛ mobili kɔnɔ a bɛɛ bɛ nin bɔ c'est à dire k'a ka ca an bɛ mɔgɔw ɲini sensibilisation ka kɛ n bɛ gouvernement fo kosɛbɛ de faire l'initiative ta ka ɲini ministère de la justice fana fɛ k'a promulguer ka jigin n'a ye ka taa bɛɛ ɲɛfɔ hali n'a bɛ taa bila ka taa tribunal la à partir de demain a ka yɛrɛkɛ ka taa di bɛɛ ma juge yɛrɛ bɛ se ka taa sɔrɔ i b'a sɔrɔ fɛn électronique bɛ téléphone kan a bɛ ne yɛrɛ bolo mais a sɛbɛnnen ko avant projet ye min ye a bɛ ka labɛn tuma bila mais sisan a promulguer la a kɛra sariya ye bɛɛ ka tugu a kɔ bɛɛ k'a ɲini k'a dɔn. Maintenant, la chérif là, parce qu'à chaque fois, avec l'actualité, sans langue de bois, vous êtes au cœur. Et en fait, vous voulez, en chimal labé, à Boradroyata. Moi, ça veut dire qu'en faisant un fort, après, quand on a fait un coup, on a mis un dafa. On a mis un coup de batterie au fou, moi, je vais faire ça là. Parce que le journaliste juriste, au cas où il m'a dit, voilà, moi, je retrouve fort. Merci. Ah, Bouakar, Korafo Ténier. Donc, vraiment, avec Moussa Guido Fo, comment il est de fort. Franchement, c'est pas parce que Abbé, il est toujours présent. Vraiment, merci beaucoup, Monsieur le Président, merci. Yatara, c'est la même chose aussi. Vraiment, te remercie. Ismaël a fallu l'homme qui a 3 vestes, même si il a plusieurs vestes. Tantôt Djamala Kalou, tantôt promoteur d'école, moi bien citoyen. Donc vraiment merci beaucoup. Albiami donc vraiment à la quand même. Donc Bouakar, faut le cap du boulot. Ambe be foga bela jele wala nyimando bokele vraiment ma chama message na maora biga mi anga debakela de fo. Kosebe bi question ma chabugu fodi. Ko le fin chama famu akona surtout malien munu be ko gaere o mi fana ka fo le chara aw fa fala la bi kosebe ku ye fin chama famu ko me kangana danima parce que pour que mo ko se ga informer sa ani wati bela ila ni shara kura min tale mi flani ani munu be mali konna na fana chama message bla donc ka aw fo ka awale nyimando bi tak foli de chara kosebe ku ye fin chama famu donc ni ko de kura no takabulo la donc vraiment ka aw fo ka wale nyimando ka enfle ba fana fo k'a fɔ ni ala sɔnna ma donc siɲɛ wɛrɛ tuguni an na ɲɔgɔn sɔrɔ an na. Bouakar kɔrɔfɔ bɛɛ ɲɛna an se ka wuli ni mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa fɛnkɛ la Bangoli Jɛngɛnɛbugu la Serifula ka direction ba a bɛ o yɔrɔ la donc n bɛ taa mɔgɔ min b'o kunna un jeune très dynamique et vraiment très posé. Ousmane Sowore. Vraiment, merci beaucoup, monsieur le directeur. Il crée les ressources humaines
les commerciaux il y a vraiment un faux et puis ali caissier ni comptable amba bela jelo faux donc là bon droit amila bourba bouya nous est responsable technique Bouya Koulibaly amba afo réalisation Mohamed Keita mes sermons vraiment le russe vraiment Mohamed Ini Chessiri dimanche baraka noa ambolo imagi son ka begla ka di Mohamed Keita ale fana kɛrɛfɛ Abou officiel vraiment Abou merci beaucoup i kɛrɛfɛ mu Adama S Koulibaly ama yinale ko GMT Moussa Traoré kalefo la borado amta régie la Chaka Koulibaly amba afo Coach Jara, allez le baby, Abifo, Ijara, l'autre va caboyer Daouda Kone Kalefo, avocat Traoré NB. Donc l'autre va caboyer Abatoni Massissa. Mais chauffeur Amou Fanafoka, Ouliga Jola, Fouli Beignet, ou Obeda Bekofe. Donc la mine Traoré, c'est du Diallo, Anisou Diallo, Anato, Amou Belagene Fokwala, Amman, les gardiens Fanako. Kerenkena Chekura, Ani Moussa Jara, donc Amou Fanafoka, Ouliga Jola, Ani Garde National Maunuga. Marfa Baubia sangani wati bela kan garder amu lu fana fuku wala nyimando musogor wanywa akadu ka adoye albi mwe asa separa amifo amleta separa tere kurwa jamana kono go aidra boke amayire ko pamila sumulu amali ali frako mwe Asetou Koulibaly Sabalbugo amayire madame Touré Djereba Konaté Mayabugo amayire frako l'autre Mamadou Namaketa le patriarche de Kangaba amayire ko Traoré Mamadou Mori Abidjan mwe Ba Aleta Dibassi Amé Ba Dibassi faut en atterrir depuis Abobo que il nous écoute bien voilà moi Madame Diallo docteur Madame Diallo il est quoi Alissam Djema la police de Zégoa et Bougouni moi bagaille ko Gambi ko Benke Jara donc a falloir aller Gambi d'accord Gambi malien mon be ko ba namé d'accord ani kallu to mi fene be ko Gabon ah vraiment Abou Bela Djeloso donc malien fofo mi esira la amba Abela Djelofo vraiment ni ala maga joyana dimanche prochain ani invité Kraw amela jo sur Kerenka donc entier ani Baraji ka kuma kuche Ousmane Chérif Madane Aïdra. Vraiment, Karamogo, Allah ka klima dit Ambema. Et puis je vais profiter, avec votre permission, chez nous, et délibérer quand le 12. Vraiment, les chefs des partis politiques. Je ne plaide pas au nom de qui, mais en gros, autorité fait. Vraiment, au KSC, ka Fiendadi, Nounouma. Vraiment, c'est une excuse hein, et c'est le pardon. Vraiment aux autorités. Vraiment, là, c'est là qu'on a Chérif là, ça fait les 12 là. Vraiment, qu'on libère, qu'on fait dans le mois, qu'on me dit, on y on va débat, vous devez faire passer à tout le monde, voilà. Donc, vraiment, je pense qu'on sera très écouté. Dans la soirée, peut-être délibéré le 12. Donc, au parti politique, on va la faire dans Douma. Vraiment, on fait confiance à nos autorités. Merci beaucoup. À la Kakima, à dimanche prochain.